23h10, le débat politique, une émission qui donne la parole aux auditeurs, aux hommes politiques, aux associations afin de débattre sur l'actualité. Et bienvenue à tous et à toutes. Ce soir, tout est confié à notre directeur Boa Diabaté. La mise en onde est assurée par Nem Dambélé dans votre studio pour présenter l'émission. Vous avez Sekou Traoré et Mahamadou Maïga. Maïga, bonsoir. Sekou, Ambifo, Irene Chou, ka lamba jakulu bela jale fo munu be kana me Mali kono ani Mali ko kan no ye diaspora malienne ani jaga fo auditeur na auditrice bela jale ya fo chukumna bishuina keme ka wole bla nga ma wole luma jamu kamini ade débat politique ne ala nyina jamana dum fe ni radio nyama so ya la wole ya bishuina mina kuma tabulum ka ya fo chukumna wodo ye M5 RFP o metalike shokel ko kala mai ga mun nyamai sabula M5 ni afo abita tabulu flala tabulu mbe shokel to wala bi olu bora kuno ninga kuna vundila wele ka siri ninga kuma M5 tabulu kan kuma jamana rebe tabulu mka barula flana jamana nyamao no ye gouvernement ni ale re nyama ye général de division Ablaye Maiga ale bora ninga kuna fundika ira ka fomu ye jamana gouvernement ku ka terrain de vie no ye tabulu mbe ke musa ku fanfe ku ye dobo wala ka bla ka se ka mun kone la fasi jamana chugumna ani point divers no ye anda bi se ka do chama na ngatno lu fo kon la san ya fo na bishuna nga mawle ma sabay ma folo ale pap jaloe ni ko pap jaloe fo ko mun kone ki gérer no ye quartier général de la révolution ale be kono ma flana ale charnon jaye o ye ARC olu fene ka wuli ka job benen be mun ye jamana tabolo se ka nya chugumna ni nga se ka jakulu sigi ya sa ka se ka jamana tabolo ni nga se ko koron chugumna ma sabana ale ye shekna kunate ale ye parti mi wole ko yelema ni ale nyama ye Musa Maray ale be o jakulu konnala ni mafli ni masaba olu bambulo woro bishina ni bi se ka mun fo na ba jakulu yana ka do baro kono. Merci bien Mahamadou Maïga ne baraka ñoko ale ne de be ka jega jam kan présenter ñoko fait donc amba fo bele jeli na aw bismillah aw ka lameni ke parce que mo mënu bambulo ya suina ni be mo joliwundi politique mo bawdo wu joro ka bon kusebe u fene be parti bele bele wula u hakli samane no kusebe u ka yeta afanga ka bon ni che sababe donc aw ka to lamen na kada kan ne juru sira fene be na labla aw ye aw ka se ka wolili ke ni ngali min be aw bulu temu kan ka keni mo sabala donc on a l'occasion di awma aw ka se ko fene ke jamkan avec sur YouTube sans fait chini ni ala sona aywa avec canal fene sans fait 861 ame direct là ame zeno fene na ani ka fara 100.7 kan aw bismillah si ça ante ko black ame blé bamanan côté ko korofo chamante surku ni bangoron chuche ame kuma di anga mo welelo ma bu présenter ame soro ka do babu konna na ame follow shekine na konati inshu Sekou inshu ba yani nga kuma damine folo me aw fo jarain bada foli la aw cesiri la jamana ko la ina fu ya fo chogom ne Cheikhne Konaté ne parti yelema moye sigi yoro benen do commune 5 ba. OK merci nambora ya mese Pap Diallo ma mo do wulente Mali kono ya bololo sira o sanfɛ ani radio so chamana mo ba fene manga me ka cha kusebe afana ka cesiri jamana jola fen do wulente Pap Diallo inshu ba ni foli kɛ d'abord ka ɲɛsi le jɛgafɔ ɲɛmɔgɔso ma ka aw fo a ka weleli la ka fɔ ko a bɛnna ma a diyara n ye kosɛbɛ n bɛ foli kɛ ka ɲɛsi n balimakɛ fila ma Konate ani Jayi an bɛna baro min sigi an bɛ dugawu kɛ ala ka an bɔ a bɔda ɲuman fɛ mɔgɔ bɛ n'u bɛ k'an lamɛn bɔlɔlɔ sanfɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan radio jɛgafɔ a dɛmɛbaga n'a kanubagaw bɛɛ donc ko bɛɛ ka foli bɛ yan donc a kɛtɔ bɛ kuma kɔnɔ. Merci bien sisan bɛ se Chorno Ndiaye ma ale ka parti ARS Chorno Ndiaye inshu ba nsu ba abensu radio jɛgafɔ lamɛnbaaw fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ bɔlɔlɔ sira kan n bɛ n ka co-débatteur fila fo n'o ye Pap Diallo QGR ani Cheikhne Konaté yɛlɛma hakili la an bɛna an da don babu min na bi a ka kɛ babu nafama ye kuma nafama ka bɔ an da mun bɛ malidenw nafa ne ye Thierno Ndiaye ye ne ye ARS Alliance pour une République souveraine au secrétaire politique ye. OK salam aleykum.
Maaleykum salam. Merci bien. Donc ni di an ka mɔgɔ welelen saba ye bi su in na bi baro a ka di kojugu donc nɛgɛjuru sira c'est 20 24 76 29 walima 50 41 22 22 donc ni nɛgɛjuru sira labila la aw bɛ se ka weleli kɛ ni numéro ninnu de la sisan an bɛ don an ka babu kɔnɔ joona Pape Diallo kunun M5 RFP Choguel ale bɛ fan min fɛ yɔrɔ M5 fɛnɛ ka ca sisan u bɔra u ye bɔli dɔ kɛ Choguel da dora babu la M5 yɛrɛ ye min kɛ u ye fɛn caman fɔ yala i y'a suit kɔni awɔ n y'a suit kosɛbɛ ok donc i hakilila ye jumɛn ye babu in kan bon c'est à dire bakurubaya la tubabukan na n bɛ se k'a fɔ ko M5 RFP ye orphelinat de voilà orphelinat de don mais bamanankan na n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na parce que n ma da n'an ka bamanankan na ni orphelinat ninnu bɛ yen quoi parce que an bɛ jamana min kɔnɔ an ka taabolo la den ye simanw de ta ye den tɛ fa ta ye ba ta tɛ quoi donc sigida ta de don jamana ta de don donc tubabuw ka ko de y'a to n'an nana ni orphelinat ninnu ye bon dɔw b'a fɔ ko pouponnière lagosili kuma tɛ pouponnière fana lagosili tɛ mais M5 RFP ye pouponnière kulu de parce que i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu b'a kɔnɔna na a fanba bɛɛ denfa de tun b'u la bon donc denfa dɔw bɛ yen an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ olu dayɔrɔ la ala ka layara sɔn sumayaw ye i n'a fɔ jɔnni bon Amadu Tumani Ture par exemple voilà ale ko dɔw ka denfa ye M5 RFP kɔnɔna na bon olu taara vraiment ala olu minɛ ji dɔgɔya an bɛ dugawu k'olu ye ala ka layara sɔn sumayaw ye donc fana a passera denfa wɛrɛw ma tuguni n'o ko ye Sumayila Sise ye bon o Sumayila Sise fana ala y'o minɛ ji dɔgɔya ala ka dayɔrɔ fana sumaya an ka mɔgɔ bonyantaw don an ka mɔgɔ baw don bon a laban na sisan u nana bi militaire kɔnɔ sisan o denfa kurakurani bon n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye bon ala y'a kɛ o fana filɛ nin ye bon u bɛnna bolojuguba ma parce que lui ale ye mercenaire politique de ye voilà donc mercenaire politique c'est à dire bamanankan na c'est à dire maa min bɛ a ka nafa sɔrɔ sira quoi ko o lafasa kosɛbɛ politique sira fɛ voilà donc o de ye mercenaire politique ye bon n'u taara bi o bolo bi an bɛ dugawu de kɛ ala k'u bɔ bɔda ɲuman fɛ sinon ɲɛ tɛ nin na o ye fɔlɔ ye filanan ye min ye i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ c'est à dire ni Choguel ninnu ka génération mɔgɔw ninnu ta ka jate minɛ kosɛbɛ i b'a ye a bɛɛ ye système kelen de bɛ u bolo ala ye diɲɛ dogo da kasi misɛnnin kule misɛnnin nin kɛra a ma a ma bɛn ma don o don quoi fɛn bɛɛ ɲɛsinnen don u yɛrɛ de ma ka ɲina jamana yɛrɛ fana kɔ quoi donc il passe plus de temps à se chamailler qu'à répondre aux véritables problèmes du pays quoi donc olu la mona politique sera fait mais sera nous le fait donc ce qui fait qu'ils sont aujourd'hui en déphasage avec les réalités politiques donc moi maintenant on me sosana olu bɛ so non ale so ku yɛrɛ tɛrɛmɛ tɛ dɛ u bɛ lɛ ku ɲɛɲini la k'u bɛ taa lɛ ku tɛrɛmɛ quoi donc c'est souvent parce que hali ni ye kunu kuma in lamɛn kun t'a la ju t'a la dimi bɛ n kan n bɛ n ka dimi labɔ mais dimi jumɛn bɛ se ka kɛ ninnu kan ka tɛmɛ c'est à dire mɔgɔ minnu tɔɔrɔ la an ka jamana nord ninnu fɛnw et puis min yɛrɛ ni dabali yɛrɛ ban ni kuma in bɛɛ kɛra c'est à dire yɛrɛ sɔsɔ dɔrɔn i ma se ka kuma kelen fɔ i ka bilan kɔnɔ o mana e 3 ans min combien d'années min kɛ nin fɛn kunna mais au moins bilan dɔ nin fɔ dɔrɔn k'a fɔ ko bon e ye nin kɛ mais e ye fɛn fɛn réciter parce que ɲɛ b'a la o ye tableau dɔ ci ouais on s'est battu pour la souveraineté on s'est battu pour ce qu'on fait citer ka tila k'a fɔ ko ouais ko Asimi ninnu dɔrɔn ma a kɛ dɛ k'ale fana ye dɔ kɛ bon ne ko mais si toi tu reconnais ces bilans e doit fɔ ala ma mɛn ko baara bɛ kɛ ko fɛte sara e la bon fɛte sara e la bon jaabi duman min bɔra e yɛrɛ y'o kɔnɔ o mana olu jaabi kɔnɔ na e baara min kɛ sisan a sarali la wa ma sara e la e y'o kɛ ni diinɛmɔgɔya jumɛn d'accord donc c'est pour dire que en fait ni comme radio jira fɔ radio ɲɛnama don radio ba don ni ɲɛli ninnu tɛmɛna na an b'a jaabi quoi sinon an bolo nin fɛn ye non événement ye an t'a da don nin yɛrɛ kɔnɔ parce que Choguel ninnu bɛ école min kɔnɔ kɛ o école ninnu cira pewu a livre yɛrɛ tɛ yen bilen an bɛ phase kura de kɔnɔ mais o la o tɛ faamuya parce que n'i ko mercenaire politique alors que transition ye nali la Choguel tun bɛ M5 la minnu ye fanga dafiri a jɔyɔrɔ bonyana o la jɔn filɛ yan a tun tɛ M5 la ah non s'il te plaît mais min f'i ɲɛna non mais min f'i ɲɛna est ce que Imam Dicko kɔfɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ mɔgɔ tun bɛ M5 la Choguel yɛrɛ si Choguel bɛ M5 ye kuma jumɛn Choguel a usurpé la direction du M5 Choguel n'a jamais été le président du M5 c'est à dire M5 sigilen kuma min na a sera yɔrɔ la a fɔra ko président de séance
au président de science inde je vais lui to science qu'on a qui est sabati trop calé de M5 président et mais M5 a foko ka ciao mais pas note avec premier sabida ma chogodi M5 ni ya foto no so note voilà shogal kana M5 kono ada nan jekulu M5 kono no FSD ndi ko be jekulu ta wote M5 kono FSD kun fanga ka boni jekulu chama ya kono kele fila ana yara so ko tuli fo attaquer premier ministre M5 du ya foto na ko ba kono non e ko FSD fanga bo ka be jekulu chama jono fena jono fena kana esa ay si ça oh journaliste ya de politicien quoi ça dit ana ko na fo politicien ko ko non papa be grand nyana wa ya be papa ana ya chama no fa be kene kan e be MC performant ne kambe a événement munun kera wuli ga jom munun kera an ba chama kene kan ay report chama kera jaga fo ira be kene kan ay transmission direct wa ya chama ka ko kene kan an ga dalu yo rodi oh M5 RFP meeting era do e suka le position mel la ne kambe mima mais question da nga jabi c'est que mon fani fanga bi dafili wati muna je ko mun bora kado M5 kono FSD kun ninka bo akono kosobe sabule FSD akmet kalige smala sisi ala ka hinala voilà ye ko je fo so de tien a na fa kun ka bo la kosobe mais kateme a kuma wore comment faire voilà donc comment faut il va renforcer préparer quoi c'est pour dire que ani sur les rangs a kumbe M5 kono amuti M5 kono a no faut muti M5 ko là M5 ko franca bon parce que M5 il faut comprendre que le M5 c'est la direction politique d'une insurrection populaire il faut que CNSP insurrection militaire numéro 3 mina donc il y a pas un homme qui est responsable du M5 RFP Morojité Mali kono même si il est très correct que M5 fanga y aller ça n'existe pas parce que même faire comment faire ça moi je suis père fondateur du M5 RFP nous on me commencer ça je EMK ko au-delà meriba konana au bot tu vois c'est monsieur il ne connaît rien de l'histoire parce que papa merci amena papa amena kunati amena e fanfela la e kunati e M5 mo shogel ka M5 ko sorti we kuma mun fo ko bilan fen we ya e chogodi bon Traoré et d'abord merci pour la question ça dit rambolo ni kon flene ko bawte quoi ça dit fondé don munu na faka do en réalité quoi parce que aramaden folo responsabilité ka bon kosobe aramaden la responsabilité fana kono il faut savoir s'assumer kito wakati be qui est victimisé dien bueno ko temena wakati kan quoi qui tout le temps et de beau qui est victimisé vraiment c'est pas l'appel ori kamango ko bawte ambulo quoi ko bate ambulo wa ko kurate fana abita ni dongodo mais maintenant bena fengele fiene ga famia ni e shogel ga kuma intaka laje dari jamana ko ka doga kono parce que kuma nyere bi fo ka ba iba ka discours bela mais ay peuple fo signé amanjare mais kuma bébé bolala yere de kam donc c'est égocentrisme de donc quoi ka fen bege yere ba kun kele mena aketo mena kuma bébé bolala yere kelen ka nafaka dogo quoi ambe jamana ko de la bi pour aller de l'avant c'est le plus important parce que ambe ko kono jamana ko ndron ka bon a ko bela jile ale ayira ko chama kera gouvernement kono ni kera mo kalama ni makera to kalama sadi ibaro miya min kan ale bola mi may ale tola o fana bi politique mo ka crédibilité do ya de mais élection ko kuma mba da est-ce ana uti ñokon soro la kon parce que amba yelema fana élection ko kuma ya fana bo fo ka chaya bon sugel dum fana présidentiel et reporter minke ni mo mi kuma u jatim ne ba ye ga fo fana ba ni kan doni mais est-ce que au point comment ta una cha ou bien comme aduna transition kono ka teme o de la RB banka o yoro jodama non au fait yelema ti bamola iyere kama ou bien ka sola ikama quoi mais yelema be ban ila ou bien ka soila jamana ko de kama e be ka élection ko kuma mfo ça ne sert à rien ibolé kena makani jogo élection jamana élection ko be se ka ta ka fo premier ministre quoi ka to premier ministre la e mun ke pour ka nga élection ke c'est ça la vraie question e ma kele mun ke ki to akono ibolé mena o manga kolonchi anti ko lame o de la ambulu nafa tala wa nafa madeli ka kala parce que ay occasion soro occasion mununa légitimité pas bolo légalité pas bolo kaninko keleke kaninko la walialuke mais ama makalula ole de ça ko fema sarala anti ko lame ça mini yakila jigi kuma ro la ale ere bora ka kuma chama chama fo a tiane nda ko kama sarala mais ka to akona ma fa ma sarala donc to lame quoi ambulu transition in bilan ay sanse wa min kala a nyena wo ama nyi mena wo a blala parce que a do ko bantuma sira da bora ko kew nga dana o kelema
a ye ministériya papier wɛrɛ signé o kɔfɛ est ce que a ye ministériya papier wɛrɛ signé o kɔfɛ parce que a b'a dɔn a bantuma de sera a bɛ ka commencer n bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna Choguel filɛ nin ye maa min don a sɔmi ka jan quoi ni hakili b'a la a delila ka sortie dɔ kɛ a ko ne yɛrɛ y'a fɔ jamana président ye n ko an ye fasodenya don maliyɛnw na mais an ka ɲɛsin développement économique social ma n ko premier ministre de ye président ka conseiller fɔlɔ ye jamana kɔnɔ ou bien e bɛ na i ka patron conseiller meeting de la i b'a fɔ a ɲɛna kɔnɔna de la mais kaba o wagati a bɛ ka bi de labɛn yɛrɛlajɛya mais yɛrɛlajɛya temps tɛ an bolo quoi nous on veut avancer an bolo nin ye non lié de nafa t'a la quoi ka bɔli in kɛ jumɛn ye sisan nafa foyi t'a la nafa t'a la nafa foyi t'a la yɛrɛ ɲini dɔrɔn de don ɲininkali kelen bɛ bila ka ɲɛfɔ Konate na Konate est ce que aw ma fila ɲɔgɔn sɔrɔ aw yɛrɛ la n bɛna ɲininkali in jaabi Papu nka kɔfɛ n bɛna se Papu ma est ce que n tɛ Musa Mara fila ɲɔgɔn de fɛnɛ sɔrɔlen sabula aw tun bɛ kɛlɛ dɔ la aw kelen de tun b'aw bolo n'i ma fili aw tun bɛ député opposition ye nka bi aw ye filanan sɔrɔ yɛrɛ la est ce que Sugal tɛna k'aw fila ɲɔgɔn a tɛna aw dɛmɛ aw ka kɛlɛ de la wa non c'est à dire que yɛlɛma tɛ don fɛn dɔ kɔnɔ ye min ye i b'a dɔn ko tubabukan na u b'a fɔ ko l'ennemi de mon ennemi est mon ami o t'an ka logique ye quoi an tɛ don olu kɔnɔ c'est pas parce que bi Choguel bɔra gouvernement kɔnɔ k'a sɔrɔ hali a yɛrɛ ka laɲini tɛ parce que an y'a mɛn a latagara de il n'a pas pris une décision des partis donc maintenant non an ka baara tɛ a tɛ an ka baara kama a bɛ maliyɛnw ka baara de kama mais c'est pas parce que a bɔra a kɔnɔ bi a bɛ ka retourner contre le gouvernement ko ani anw ye sira kelen nous on n'est pas contre le gouvernement n'i ye yɛlɛma ta k'a lajɛ gouvernement ye action fɛn fɛn posé ni anw bolo k'a ka ɲi an communiquer n'a kan an y'u apprécier k'u fo a kan n'an bolo ko min ka ɲi ka améliorer an y'o fana fo o ka améliorer n'an bolo min kan ka dabila an y'o fana fo a ka dabila o de y'an ka hakilina ye nous on va jamais s'inscrire dans une logique de Ashima non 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 o tɛ fasodenya ye o mais n'i seginna ka na k'i bɛna kɛlɛ kɛ gouvernement na a bɛ k'i yɛrɛ ɲini de o t'i kan teri ye dɛ. ok merci sisan an bɛna Thierno fanfɛla la Thierno e hakilila ye jumɛn ye Choguel M5 RFP ka sortie in kan i ye mun de faamuya a la. bon ne bɛ mun faamuya kunu an kɔrɔkɛ Choguel ka bɔli la n'o ye tendance M5 Choguel u ka kunu conférence in na ne hakili la k'a fɔ kuma in kɛra fili kumaw don an b'a fɔ Choguel filila parce que moi je vais dépassionner les débats an bɛ maliden de ye a mana kɛ cogo cogo a ye Mali drapeau ta ka yanga sanfɛ waati dɔ la mais ale bɔlen yen ale nana yira k'a fɔ n tun man ka bɔ yen n bɔra yen fanga la sɔrɔdasiw y'u ka fanga yira n na alors que an bɛɛ de jɛra ka IBK ka fanga dafiri ɔ a ka kuma kɔnɔna na filiw bɛ yɔrɔ minnu na n'a ko ko Assimi ma élu kalama ta Assimi ye ne hakili la kalama ta ale fana ye a ko Assimi ye consensus mɔgɔ de ye bɛnkan mɔgɔ bolo sinna mun ma sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ mais est ce que a ma tiɲɛ fɔ ye wa. n bɛna ale fanga ala ta don tiɲɛ don don min coup d'état bɛ kɛ fɔlɔ 18 août 2020 Assimi kun dɔnnen tɛ maliyɛnw fɛ maa minnu tɔgɔ bɔra bɔlɔlɔw la Maliki Diaw Sadio Kamara bɛɛ tun ɲɛ bɛ olu de la nka sɔrɔdasiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ ɲɔgɔn dɔn mun bɛ se ka baara mun kɛ bolo sinna Assimi ma u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ si j'ai bonne mémoire 48 heures après le coup d'état président du CNSP colonel Assimi Goïta aujourd'hui général d'armée o ye ala ka kow de i n'a fɔ coup d'état caman dans le secret des coups d'état Musa ta b'o la ATT ta b'o la bolo sinna bɛnkan dɔw de kɛra ka ɲɛsin dɔw ma o ye sɔrɔdasi diya ye anw civil an tɛ se k'o secretw dɔn ɔ Assimi kɔni a prêté serment ale ye qualification kɛ cour suprême yɔrɔ la pour que ka pouvoir légitimer bon e Choguel e ye fana ye consensus mɔgɔ de rectification kɛlen mois de mai 24 mai 2021 sɔrɔdasiw ko a fili dɔ kɛra M5 RFP an ni aw m'u jɛra ka kɛlɛ kɛ a y'a bolo si maa ma an fana ni mun bɛ se ka baara kɛ malidenw tɔgɔ la n dɔgɔkɛ Pape y'a fɔ cogo min ni k'i bɛ leader ta M5 RFP la i bɛ fili kɛ dɔɔni
malidenw bɔra de façon spontanée an tɔɔrɔla an tɛ nin fanga fɛ hali k'a fɔ autorité morale de la transition n k'ale Choguel de y'o da Mamadu Diko la o fana wolola mun na bɛɛ y'o ye mais an t'o ka kuma na bi ale fana sugandira de k'a kɛ consensus mɔgɔ ye walasa a ka premier ministre jɔyɔrɔ fa n'o ye gouvernement ɲɛmaa ye walasa ka politique ko labɛn walasa k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu tɛ politique mɔgɔw ye jamana bɛ se ka taa cogo min na a bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka taa an se fo ka se kalafiliw ma mais mɔgɔw ko tubabukan na il a été une personne clivante ale ye mɔgɔw sélectionné selon affinité politique ani minnu bɛ jɛkulu la ani minnu bɛ teri siraw la ale olu de kɛ jusqu'à ce que politique mɔgɔ bɛɛ y'i bolo don i yɛrɛ kɔnɔ k'a to a bolo ye o de nana ni nin ye ani sɔrɔdasiw yɛrɛ bila ɲɔgɔn na a ye fili kuma filanan mun fana fɔ n'a ko ko tɛ sara la premier ministre i ka audience ɲini président fɛ à travers le secrétaire général de la présidence i ka n'a sɔrɔ mais chaque mercredi conseil des ministres kɔni bɛ kɛ ministre mun tɛ k'i ka kuma lamɛn parce que a ka kuma la ko dɔw kun t'a jati dɔw b'a fɔ olu tɛ siran a ɲɛ u t'a ka pouvoir tɛ se ka foyi k'olu la manque de considération manque de respect Assimi président ni conseil des ministres banna n mago b'i la nin bɛ taa Mali ko de don an bɛ période spéciale dɔ de la on n'est pas entre majorité et opposant o ye tubabu ka ko dilanlen ye quoi en phase de transition opposant ni majorité côté Mali ko de don comment sauver ce Mali tubabu y'u dabiri an joli la san joli an ka kan an yɛrɛ ye bɛɛ ka kɛ jarakɛ denw ye hali n'aw tɛ ba la mais joli min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a k'o lakana maliyɛn den kan ka kɛ ten de donc a y'o fili kɛ k'o kuma fɔ parce que ni Konate damagara la ni Assimi ka bɛlan bɛ kɛ bi ale ye san 3 ni kalo damadɔ k'a la Assimi ye prestation de serment kɛ don min 7 juin 2021 o tilegan fɛ 14h an y'a ye bɔlɔlɔw sanfɛ premier ministre de la transition Choguel Kokala Maïga coup d'état que les 2 semaines il y a une prestation et pression du moment que Assimi ka international mɔgɔw fɛ Choguel kana kɛ premier ministre mais a ko a y'a ka kumakan di ale tɛ bɔ a ka kumakan kan mais e bɛ se k'a ka bɔli in e b'a faamuya ka kɛ jumɛn ye sisan bɔli in ye fili de ye bɔli in ye toujours ka position dɔ de ta kalafili taabolo la bɔli in ye de ka tester k'a lajɛ jamanadenw bɛna tugu a kɔ wa popularité min tun b'a la k'a to premier ministre la hali bi o popularité bɛ ne Choguel la wa jamanadenw bɛna tugu n kɔ wa ka fanga kɛlɛ bi dan parce que c'est un fin stratège mɔgɔ kekuma don fɛɛrɛtigi don a y'o de kɛ k'a lajɛ mais je pense que bɔlɔlɔw kan a ye reproche minnu sɔrɔ malidenw y'a jira k'a fɔ olu tɛna don maa si ka politique kɛlɛ la an ko maliko de hali bi an dɔgɔninw an denw olu minnu bɛ fanga ala ye fanga d'u ma n'u bɛ fili dɔ la an b'a dilan ka sɔrɔ a ma se jagoya ɲɔgɔn wayiba la. ok merci. ɲininkali kelen min bolo ka ɲɛsin Thierno ma Thierno. oui. Choguel ka bɔli la a ye kumakan dɔ fɔ a bɛ komi kuma in kɔnɔ i n'a fɔ ni fanga bɛ se ka n'i ye fanga sɔrɔ a bɛ nɛgɛn fo ka tigɛ cɛnnikɛla ye sabula a ye zan dɔ a ko zan dɔ la mɛ aw ka hakɛ to ko fanga bɛ komi gulɔ ko n'i y'a min siɲɛ fɔlɔ la i bɛ fɔ badenni i bɛ pan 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 i yɛrɛ ma filanan ko n'i y'a min i bɛ kɛ i b'a fɔ wara i bɛ fanga ta a bɛ di kaman kɔrɔ i tɛ siran foyi ɲɛ sabanan i b'a fɔ caution mɔgɔ i n'a fɔ kungo kɔnɔlɛw kungo fana i b'a tɔ bɛɛ nɔni ka ban a ko o kuma bɛ yɛrɛ n'a fɔ fanga ko fa fanga b'o o yɛrɛ kuma de yira fanga ko fa mana don mɔgɔ la n'ale ko fanga ko fatali la e bɔ a ka nin hakili la a ka mɛn jɔn ma ale Choguel a bɛ ka jɔn de bila i n'a fɔ fanga ye fa don maa min na o ye jɔn ko ye a yɛrɛ ko walima e b'a bila nɔ jumɛn kɔnɔ. non c'est très simple minnu bɛ fanga la bi a ko m'olu de ma la chose est très simple fanga y'o de ye gulɔ façon dɔ don vodka don wa bamanan capalo don wa on ne sait pas i y'a min a b'i fari funufunu i y'a min filanan na i b'i ko waraba dasiba sabanan i bɛ kɛ lɛ ye lɛ dun o tɛ ɲuman tɛ yen nɔgɔ bɛ yen tiɲɛni bɛ yen o de ye fɛn fɛn dilan o b'o tiɲɛ donc a bɛ k'a yira
ninnu k'u kɔlɔsi u ka fanga bɛ n'a fɔ tenɔ bi ten. ok comme olu de b'a. d'accord Pape an bɛn'i fan fɛ sisan e yɛrɛ ka ye la est ce que mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Choguel bɛ ka fara autorité ninnu ka opposition est ce que opposition doit contre les autorités de la transition mɔgɔ bɛ se k'o fɔ wa. non c'est à dire a bɛ ka fɛnw don n t'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na c'est à dire a kana c'est à dire wara tɔgɔ da jakabani la. non mais fangatigi don dɛ. fangatigi tɛ sa mais attends non parce que o yɔrɔ in ah mais ça c'est pas qu'il a pris et après il était nommé. Choguel filɛ nin fɔlɔ électeur Choguel n'a jamais été élu dans sa vie. Chef de parti politique un peu n'a jamais été élu. Choguel bɛ tugu mɔgɔ min kɔ a ka père a ka t'a dɔn fɔ cogo min na a ka mentor c'était dictateur Moussa Traoré qui n'a jamais été élu donc. oh mais ni fanga t'a la pourquoi transition mɔgɔw parce que olu non j'ai compris attends n'a il y a une langue i bolo de jɛgɛ fanga ye ji bon ni Choguel kɛra jɛgɛ ye sa fanga ye jumɛn a kana fanga di mɔgɔ ka fanga fɔ mɔgɔ ma ten sa hali Choguel peut-être il pense que i jɔ e bolo ko Choguel ka démission ye jumɛn ye de Choguel ye gosili da M5 démission de kan parce que Choguel ka fɛn nin fɛn a bɔra a ka bana ninnu na sisan ça y est ni bana ninnu ma nɔgɔ c'est très compliqué a bɛ ka taa a retraite la a ye so kura ni jɔ il faut gérer la maison wari bɛrɛ tɛ yen ministère wari min bɛ passer a tigɛ bon et pourtant n'i bɛ M5 ɲɛmɔgɔ la mɔgɔ joli de bɛ kɔfɛ chaque vidéo man bɛ yen i kan k'olu arranger olu bɛ kan ka entretenir o wari bɛ kun Choguel ka wari la si Choguel démissionne par lui-même non attends je te donne mon analyse si Choguel démissionne par lui-même mɔgɔ ma nɔfɛ ils vont le condamner parce que mɔgɔ baden b'a comme chômage bɛ yen quoi kɔrɔ ils sont très âgés u ka charge ka bon donc Choguel ne peut pas prendre tout ça en charge dans ce combat là donc il faut qu'il fasse une réaction qui va les faire démissionner donc n'a démissionnera ça a te fɔ ko Choguel démissionnera il faut ko u y'a démissionner de donc kɛlɛ min kan ka tugu a la M5 RF kɔnɔ o kɛlɛ bɛ bila kɛrɛfɛ donc c'est pour ça c'est la cause c'est la farce sisan ni fangatigi tɛ transition fɔlɔ la u ma nana ye hali n'a y'a sɔrɔ u ka laɲini dɔ tun don u ka na mais Choguel tun tɛ yen premier ministre fɔlɔ tɛ mais pourquoi kɔfɛ u y'a ta k'ale kɛ premier ministre ye ni fangatigi tɛ et o mana événement ninnu kɛra cogo min na je pense que a kiri ɲɛna dɛ il faut comprendre c'est-à-dire il y a une analyse parce que ne min faamuya c'est-à-dire aw yɛrɛ minnu filɛ nin ye parce que a bɛna fɔ nkalon yɛrɛ fan tigɛ dɔn aw ye quoi en fait parce que aw tun tɛ ko ninnu si tubaju la attends ne ye kuma dɔ de f'i ye sisan n ko Choguel ko EMK sigira district de fɛn kɔnɔna na i b'a dɔn aw fɔ kun min na parce que EMK mɔgɔw ka conférence fɔlɔ a kɛra mairie de district de kɔnɔ ne de dayɛlɛ ka sigiyɔrɔ di Choguel ba k'i sigiyɔrɔ na an ka taa an ka conférence la conférence kɛra ka ban Choguel tun bɛ yen a tun dogolen bɛ salle kɔnɔ donc n'i ko i b'o réalité fɔ Choguel yɛrɛ tɛ nin si kalama yɛrɛ Choguel tɛ foyi kalama EMK ko la et puis d'ailleurs même lui me l'a dit a ko il était là par intérim à la place de Soumaïla Cissé donc si Soumaïla Cissé était là mais Choguel n'avait même pas existé c'est pour dire que ça dit depuis Ala et Choguel yɛrɛ da a fɔlɔ dɔ mais et puis Choguel c'est namarato do muna ne pas la bouche d'abord avant qu'on avance là parce que déjà yo comment faut qu'il va dépasser le débat je vais d'abord le rassurer que mais un débat inquiet passion clienta comment je suis témoin oculaire vivant de toute cette situation là tu sais que en 2010 témoin et grand témoin et choroba yo farwa amban touré là cinquantenaire frère CCB konnana Modibo Keïta ye mɔgɔ atelier la mɔgɔ minnu taara mission na ka taga an ka franc CFA dévaluer en coup d'état contre Modibo Keïta en complicité a kuma kɛnɛ kɛra Choguel bɛ salle kɔnɔ ne tun bɛ salle kɔnɔ kuma tiɲɛ bɛɛ kɛra ka ban pepewu je vois qu'en 2022 Choguel bɛ tila ka sigi tiɲɛ donni kɔfɛ dɛ ka sigi ka fɔ ko le franc malien a été un échec un mensonge de 40 ans Choguel n'a pas hésité à ramener ce mensonge-là. Ok, maintenant, donc, oui. Maintenant, il y a une fait. Il y a une rectification de la anana. Attends, rectification, non, attends, même le mot. Attends, c'est-à-dire qu'on a bien fait le ça. Rectification du rockman. Mais c'est la mascarade. Choguel, rectification, ça veut dire quoi? Il n'y avait rien à rectifier. Il n'a ni participé. Mais est-ce qu'il a participé? Mais parce que, il faut comprendre que, d'abord, vous n'avez coup d'état. O ye mɔgɔ minnu bɔra kungo kɔnɔ de kɛlɛ la surasiya tun bɛ ka tunu de Mali tun bɛ ka tunu solution wɛrɛ tun tɛ yen et en même temps régime min tun bɛ yen on commencera ka mugu ni kisɛ de ci et en ce moment
l'armée a un principe, la protection des populations. Donc, au contexte qu'on en a, ils sont venus parachever une insurrection populaire. Donc, il y avait deux mouvements, le M5 RFP et le CNSP. Donc, soit politique maîtrisée, Johnny, mais pour ne pas d'abord avoir trop de poids, ou une Bandao, parce qu'il faisait une unanimité apaisée d'abord. Flana mis au ministère Mitana, au système pour ne pas que les soit. Maintenant, leur premier choix a eu les limites. Aux limites, il fallait aller à quoi? Les deux forces principales, Moulier et Klerke, en a nous intéressant fait. Donc M5 RFP nana intéressant fait là. Donc M5 RFP il faut comprendre que il y a d'abord ils ont demandé un premier ministre, mais il y a eu 14 candidats. Donc déjà les militaires ne s'entendaient pas à ça. Ils pensaient que M5 RFP reconnaît politicien Mumbe ou na benkola kasoga mo kelindi quoi. Mais où il est dans ma sia bella. Bon, les militaires sont trouvés face à un cafouillage. Donc au cafouillage on en a. Moi ministère qui frigué cap on est garé Chougalé, il a su se faufiler, il s'est retrouvé devant, les militaires l'ont pris. Okay. C'est tout. D'accord. Voilà. Merci bien, Maïga. Tu as une question? Voilà, pas pour la ko ambe ko absa ke ko be nya fa ngalo metika anwi. Bien sûr. Bon, ngalo me sekati anwi o tebo awna me ka yoro la kile ndronga fo. A chama an kuma kene chama kene ka e na nya chama kene go fe ningo kene kan an ta kun mu ne ke wara nyini an boyi. Mu be fo entre les 4000. On te sait au Canada. Non, il faut ça, pas pour ça. Pas vous dire, ne posez pas. Mais faut qu'à fier donc à comment que les gens, ni que l'homme tigara, ou tigara jamana doing, un yo mouni, mu faut un ye, et mu faut un yam no de fort jamana doing. Moi, victime de. Est-ce que, c'est ce que je voulais. Est-ce que, voilà, c'est ce que je voulais. Est-ce que, mais qui a fait je suis allé m'y foutre. Mkala, non, on t'a calé. Non, ne comptez pas là-bas. Voilà, donc comme on dit au Canada, et ça beaucoup calama. Donc, je peux boire ça à Foko, au MK Sira, au Canada. Mais n'est pas ça au Niefo un an. Mais elle peut être là. Elle est victime. Elle est victime. Non, je dis pas, je vous accuse pas. Vous êtes victime de cette situation-là. Voilà, c'est-à-dire, il va me dire, c'est-à-dire, ni Kmange, c'est-à-dire, non, monsieur Ratata, Mado Fomi, et Amado Sugar Gokmana, c'est pas la voix, c'est pas la sujet na jona aw be ka radio Jeka Folame 100.7 MHz émission débat politique anga bisu na mo wolele mo saba nyona do Cheikh na Kunate parti yelema kata se Chorno Njaima ale fena be anno kata se Pap Diallo fanama anolu saba de be ka Jeka babuke nyogon fe bisu na donc si jamais do anga sujet flana kono jona Kunate jamana den chaman bora wakati laban na mais ma chaman tumbe ka fo ko anga nyemo ne autorité wi u yɛrɛ k'a lajɛ ka se ka dɔ bɔ ka musakaw la terrain de vie jamana yɛrɛ lahalaya kama bon kuma cayalen an ye premier ministre fɛnɛ bɔra u ye effort min kɛ ka se ka dɔ bɔ u ka musakaw la ka don jamana wagande kɔnɔ n'a bɛ se miliyari 100 ani dɔɔni ma 100 ani 1 ani dɔɔni ne ma fili a bɛ se o ma donc i hakilila kɛra jumɛn ye o kan a bɛ wasa kɛ yan. D'accord, et merci bien Traoré pour la question. Mais il y a un jabi et il va quitter Yoron fo Chogel ka Yoron ka yana ada tout, c'est très important. En fait, il faut qu'on fasse nos familles encore. Chogel nana contexte de le kono. Au contexte du mani, munu nana peuple ka liti to parachevé, no etemtiki la kawe. Ou on rani présent de mais quoi fait ou no manyala. Ou yo takaboy. Maintenant, pour donner une forme de légitimité à ça, c'est-à-dire, Bandao Boli, pour que ça ait la légitimité de don là, il fallait amener quelqu'un, Mimbe Jamakulu do Tchela, Fangabe Jamamina. Est-ce qu'il y a un fan? Chogel n'a pas de flèche. Donc, Fangap Mala. Non, Mimbe Jamakulu do Tchela, Fangabe Jamakulu Mina. Mogonia Takabla Jamachela, Fangabe Jamamina. Il sait qu'il couche donné. Mais, pardon, Chogel Nana, on a chocolat là. Et puis Chogel Nana, Malien ou Mirivolo, ah, n'y a politique maïe. Comme il fait le maillot de Tenitigo boulot, ni politique mo nana droit kono la on a ke mogoye mami mena seka mogo fara nyokon kan ka mogo kala nyokona pour que am seka avancer choka mena. Mais qu'est-ce qu'on a vu quand il est venu? Aller nana folo, aller de kera mogoye, mogo mi commencer à malien la fofo nyokon ko. Ali sokel ka discours la branche patriotique de l'armée, vraie force de changement. C'est des termes
min ti maaw fara ɲɔgɔn kan quoi mais a bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na de maintenant pour que ka bɔ o kuma kɔnɔ dɔrɔn n bɛ fɛn dɔ fɔ ka hakili lajigin ale Sogɛli kelen de y'a fɔ yan wagati minnu na kow tun ka d'a da k'ale ni président Asimi bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tuma dɔ la fo 1 heure 2 heures 3 heures ko président Asimi tɛ sunɔgɔ mais n'i kɛra k'i tɛ foyi kalama a bɛ anw hakili ɲagami ɲagami dɔɔnin quoi maintenant pour que ka bɔ o kɔnɔ n bɛna i ka ɲininkali kɔnɔna la sisan c'est à dire train de vie de l'État c'est vrai jamanadenw bɔra ka u ka dusumakasi yira k'a ɲini jamana marabagaw fɛ jamana ka musakabaw dɔ ka bɔ a la pour que jamanadenw fana o min bɛ bɔ a la a bɛ se ka réorienter ka taa yɔrɔ wɛrɛ la pour que ka lafiya se jamanadenw fana ma c'est très important bon premier ministre bɔra ka mesure minnu fɔ nin ti ko kura ye quoi nin kuma kelen de fɔra nin chiffre kelen de fɔra 2022 au gouvernement in fɛ fanga tigilamɔgɔw fɛ ɲinan fana 2025 3 ans après on ramène la même chose anw bolo c'est à dire nin ka fɛngɛ dɔɔnin quoi pour que k'a yira maliyɛnw na ko état bɛ ka train de vie réduit anw bolo train de vie réduit ye mun o ye jamana musakaba yɔrɔ o misaliya bɛ taa jumɛn fɛ jamana ɲɛmɔgɔsobaw olu ka musakaw ka dɔw ta ka bɔ o musakaw la jamana kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ka sarabaw ta jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ fonctionnaire saraw tɛ quoi mais poste nominatif saraw n'o ye sarabaw ye ka o saraw dɔgɔya anw bolo o de bɛ kɛ ka train de vie de l'État dɔgɔya maintenant ninnu bɛ ka min fɔ fana o kɛlen ni train de vie de l'État tɛ dɛ k'a fɔ ko ka u y'o kɛ de ka dɔ bɔ État ka charge la o tɛ min de don en 2022 min don parce que fɛn ye o de ye quoi u y'o kɛlen de ta k'a lasegin ka na o ye min ye budget mun laɲinina jamana fɛ parce que n'i ye budget ta c'est en dépense et en recette donc dépense y'an bɛ min dun recette ye min bɛ ɲini ka na n'o de ma dafa o to bɛ ɲini le budget en recette o sɔrɔli gɛlɛyalen kɔfɛ de u ye mesure dɔ ta ka wari dɔw tigɛ ka bɔ ministère dɔw la ka o dɔgɔya dɔɔni pour que fɛn tɔw bɛ se ka ɲɛnabɔ cogoya min na ni y'o de ye mais o ni État ka train de vie o ma changer o jumɛn de yɛlɛmana État ka train de vie la wari min bɛ di CNT mɔgɔw ma o kelen tɛ ka d'u ma anw bolo train de vie diminuer ye mun ye u ka bɔ k'a fɔ ko bon an y'a ɲini CNT mɔgɔw bolo u sɔnna wari min bɛ ka ta ka d'u ma kalo o kalo o bɛ dabila parce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ mais ni session bɛ yen session wariw bɛ ta ka d'u ma ministre bɛ voyage min kɛ classe affaire la o ka dabila ni ministre bɛ voyage i n'a fɔ maliyɛn tɔw ɲɔgɔn disposition bɛ ta k'i ka lakana sabati i y'a faamuya jamana kɔnɔ séminaire baw ni voyage ba minnu bɛ kɛ à l'intérieur ka olu nɛmɛ ka olu dɔw remplacer ni vidéo conférence ni fɛnw ye train de vie de l'État bɛ se ka dɔgɔya ten o cogoya de la mais comment se peut-il que aw b'a fɔ ko ka train de vie dɔgɔya au même moment CNT bɛ ka budget baw milliards voté pour que ka mobile san ka di olu yɛrɛw ma au même moment CNT bɛ ka avantage ɲini fo CNT mɔgɔw dɔw yɛrɛ bɛ bɔ ka mɔgɔw bagabaga n'a ye k'a fɔ ko dɔrɔmɛ kelen ti bɔ a la et on parle encore de réduction des trains de vie moi je pense que il est temps an ka ko tiɲɛ yɛrɛ lajɛ an ka ɲɛsin ko koloma yɔrɔ ma sinon an bolo fɛn ma bɔ a la e b'a kɛ mun ye sisan u nana min fɔ maliyɛnw ɲɛna ko 1,100,000 ni dɔɔni mun récupéré la 1,100,000 ni kelen ani dɔɔni train de vie tɛ ne bolo o bɛ ka hakili suɲɛ de hakili suɲɛ don dɔrɔn ok d'accord an bɛna pap fanfɛla la pap i hakilila ye jumɛn ye premier ministre ye bɔli min kɛ k'a fɔ ko u ka cɛsiriw kama ka dɔ bɔ u yɛrɛ ka chargew la o sera ka kɛ sababu sera ka miliyari 100 ani dɔɔni sɔrɔ ka bila kɛsi la e hakilila ye jumɛn y'a kan Voilà, donc je pense que d'abord nous nacogo jateminɛ ka tila ka ye u ye baara minnu kɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko u ka régime ani régime dɔ min bɛ yen olu tɛ régime suguya kelen quoi u tɛ taabolo kelen ye premier ministre kumana waati min na o y'a sɔrɔ action dɔ de kɛra contexte dɔ de kɛra o ye mun ye ko ka walasa ka jamana ka musaka dɔ sɔrɔ jamana kɔnɔna na ko fo ka tɔrɔmɔgɔ dɔ tigɛ ka bɔ jamana cakɛda dɔw la minnu ka nafolo sara sɔrɔli ka teli ani ka dɔ bɔ jamanadenw fana kun donc o yɔrɔ de la a bɛ fɔ ko en fait jamana la communication qui est plus sortie n'a ko an ka dɔ bɔ an kun o tɛ se ka kɛ waati min kɔnɔ ko aw yɛrɛ fɛrɛlen don quoi. Parce que i bɛ kɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye musaka dɔ de ye bila k'i bɛ lafiya hokumu kɔnɔ min b'a to i bɛ se ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na i ka se ka tɔnɔbɔ min bɛ jamanadenw nimisi wasa voici pourquoi moi min bila u ka disposition na mais ni question filɛ nin ye a delila ka poser Burkina président kun o min
ye aka CNT ou bien aka Assemblée nationale kolu ka sara tigɛ u ka baara kɛ ni prime dɔ ye donc u y'a question posé a kun sarako ninnu ko ka dɔ bɔ saraw la ko ko non ko yɛrɛ an k'a ɲini k'a fɔ ko an bɛ dɔ bɔ saraw la an ka baara kɛ cogoya min na jamana yɛrɛ musaka bɛ se ka caya bɛɛ ka se ka sara bɛɛ ka se ka fɛn sɔrɔ min hakɛ ka bon quoi donc au lieu d'aller à la réduction an ka ta production ka bonya ressources ka se ka caya i n'a fɔ ale yɛrɛ sigi kuma cogo min na u ka se ka caya de telle manière que saraw yɛrɛ dɔ ka se ka fara bɛɛ ta kun donc ministre ye bɔra ni kuma min ye a bɔra ni kuma min ye o ye kuma min na tɔw bɛ ka jalaji min aw dalen don comment on appelle di baara sanfɛ donc o kuma in de fanga bonyana kosɛbɛ bon maintenant n'i y'o kuma jateminɛ kɛ o kɔlɔlɔ ye mun ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamanadenw dusu bɔ ka na ni murutili ye donc murutili kosɔn ka se k'o bali i bɛ kumakan dɔ de fɔ fɔlɔ walasa ka se k'o murutili ko in k'o lasumaya fɔlɔ yanni k'i ɲɛsin kɔrɛ ma o tɛ minisiri ye premier ministre kuma min fɔ o kuma in kan ka jaabi min fɛ o kun ye ministre des finances de ye donc o ministre des finances ma se ka min jaabi premier ministre taara ka taa o kumakan ninnu de jaabi donc on peut dire que a ka nin intervention c'est dans l'objectif d'apaiser la tension sociale parce que ni kuma dɔw fɔ n'a ma faamu a yɔrɔ la danger don an kɔni an ka niveau la an b'a fɔ ko vaut mieux faire un pas avec le peuple que de faire 100 pas sans le peuple donc o ye o aspect mais aspect dɔ bɛ yen ne bolo o de kan ka lajɛ kosɛbɛ ministre des finances bɔra ka kuma min fɔ o kuma in quartier général de la révolution kɔnɔna na a y'anw impressionné parce que an bolo an bɛ se nin waati ma cogoya min na bon k'a fɔ ko an coincera fo ka taa wari tigɛ ka bɔ jamanadenw kun o yɔrɔ de ye anw na sisan ça veut dire que nin waati bɛɛ kɔnɔna na est ce que kuntilan min y'a ta est ce que o ye kuntilan yɛrɛ tacogo ye donc ce qui fait que an ta ye cogo ani minnu bɛ kun ɲɛsin ko ka dɔ bɔ terrain de vie de l'état la bon an tɛ ka an ka analyse bolo sanfɛ sinon effectivement dans l'aspect dans le comportement il tɛ se k'a fɔ ko tɔw ka sacrifice dɔ kɛ ka sɔrɔ e yɛrɛ t'o sacrifice kɛ mais il faut reconnaître quand même que minnu fana nana n'i ye président par exemple ta k'a lajɛ a ye mɔbili min kɔnɔ o ni fɔlɔ mɔbili tɛ kelen a bɛ ko parce que le président incarne l'image en tout cas du pouvoir donc a y'a yira k'a fɔ min ye opulence ni fɛnw ye o tɛ ale ka taabolo ye donc tɔw ka se ka tugu o ɲɔgɔn kɔ mais il faut reconnaître que Mali fana filɛ nin ye tiɲɛ Mali ma nɔgɔ parce que an yɛrɛ fɛn tɔɔrɔ min b'an kan o ye mun ye président bɛ décision fɛn fɛn ta n'a décision ka ta appliquer a bɛ kalifa minnu ma tiɲɛ olu t'a appliquer a tɛ kɛ jamanaden sago ye a tɛ kɛ président fana ka laɲini ye donc il y a tout ce contexte là à prendre en compte. D'accord. Ok, sisan an bɛ taa monsieur Ndiaye ale fanfɛla la Ndiaye e ye nin ko ye cogo di est ce que e yɛrɛ fɛ a ye min fɔ fɛn ɲɛnama dɔ est ce que nin bɛ se ka mɔgɔw hakili sigi yan. Bon, yanni ka premier ministre ka o déclaration ni jaabi n bɛ segin Choguel ka fɛn kan dɔɔni pour dire que à mon frère Pape k'a fɔ obligatoirement rectification kɛra coup d'état kɛra 18 août 2020 24 mai 2021 il y a eu une rectification de la transition par un nouveau coup d'état donc a y'a fɔ cogo min force fila minnu ye kɛlɛ kɛ pour que kana kow sigi lui il est M5 RFP moi aussi j'ai participé à beaucoup de mouvements de M5 RFP je peux dire Marche Flore avec Chomar Sissoko. Il a été le premier à demander le départ de IBK. Les Mamoud Diko, les Choguel ou autres sont tous venus après. Mais après, depuis que il y a nomination, je dis nomination parce que je suis très sympathique au Kaboy, autorité morale a été dribblée. Il a parlé de 14 CV, mais 14 CV marqués rectification wati. À la première phase de là, nous blalagata, elle a un bente, M5 maou ni nuanche, ni mamou du tarafo, aya, ni maman lebolo, lui il a un bon cheval qui peut faire le travail, qui est notre frère, Mokhtar Wane, olu ni banda quoi tableau là, sera sous ya kafo, beaucoup de chengé, no luka idéologie.
ninnu ni saya ye ɲɔgɔn ye kɛlɛkɛyɔrɔ la o ok n'u y'a ye k'a fɔ ko maa dɔ bɛ ka ko dɔ k'u la d'accord moi jɛ n'o ye deuxième phase là Choguel était costaud d'accord parce que a kun adossé le mɛ mouvement mun na mouvement du peuple ok mouvement du 5 juin mouvement fɔlɔ kɛra tɔgɔ kun t'a la o mais deuxième de là tɔgɔ dara M5 RFP D'accord. mouvement du 5G d'accord rassemblement des forces patriotiques ok c'est comme ça que ça a été donc la rectification kɛra bel et bien et encore Choguel choisira par consensus parce que Mundagatal ni tɔw bɛɛ y'a ye k'a fɔ tiɲɛ na nin bɛ k'i firifiri cogo min ni an ma nin sugandi a bɛ sɔn ka bana da ok a dira a ma o de la d'accord mais a ma se ka M5 maaw rassembler i n'a fɔ Pape y'a fɔ cogo min denmisɛn minnu su tile n'olu tun b'ale garder u b'a dɛmɛ fɛn bɛɛ la a y'i jɛngɛ ni dɔw ye d'accord bon vraiment Ok. an bɛ se k'a fɔ denmisɛnw ɲama bɔra a la Ok. taabolo dɔw la d'accord pour que ka na aw ka nin question nin na n'o ye premier ministre ka kuma nin ye c'est vrai 101 millions 101 milliards on le dit nous on n'est pas dans le secret des finances mais an ɲɛ bɛ waa taabolo mun na waleya minnu bɛ ka kɛ gouvernement ministre caman bɛ yen k'a fɔ ko caman ka parc automobile bɛ ka renouveler pas tellement comme ça hein. Et mission nous caman bɔr'u la caman bɛ voyager classe économique la bi na les fonds de souveraineté mun bɛ premier ministre ka yɔrɔ la mun bɛ président ka yɔrɔ la mun bɛ même au niveau du président du CNT u bɛ ka dɛmɛw kɛ o premier ministre yɛrɛ nana dɔrɔn ale y'a ta fɔ comme Assimi les 2/3 ale fana b'a verser pour les œuvres sociales œuvres sociales ye mun ye ka jamanadenw dɛmɛ kɛnɛya sira b'o la jiko sira b'o la baloko sira b'olu la fɛn fɛn bɛ na ni nɔgɔya ye maliyɛnw an ɲinɛmɛ fɛn dɔ kɔ an bɛ guerre de la guerre mun don fana an bɛ jɔnmaya kɛlɛ de la il faut que les jeunes vous compreniez ça aujourd'hui an bɛ jɔnmaya kɛlɛ de la hein, contre les occidentaux contre je dirais tous ces vampires là parce que joli min de la o depuis indépendance il faut 600 aw bɛ k'an joli ye min donc an b'o jɔnmaya kɛlɛ la c'est pourquoi je dis ni mɔgɔw wula bon Moussa Mara est opposant et ni opposant c'est pas un opposant il peut pas être opposant contre son propre pays c'est pas possible maliden de don a barajuru bɛ yan de a fa fana tun ye sɔrɔdasi de ye n'a kan ka mɔgɔ dɛmɛ a kan ka ninnu dɛmɛ mais a ka taabolo ça laisse à désirer d'accord donc o la dɔ bɔra terrain de vie la dɔ bɔra tiɲɛniba nin na musaka minnu kan ka kɛ k'a tiɲɛ i n'a fɔ an tun b'a ye attentat i bɛ kɛ tan na pour une facture même de thé tu trouves des millions o tɛ yen bi caman bɔr'o la ok mais min kɛra est ce que a bɛ wasa kɛ yan a bɔra ka min hali bi u kan ka dɔ kɛ u kan ka dɔ kɛ bawo u bɛ ka fɔ ko malidenw ka sacrifice mun kɛ n'o ye mugan ko nin ye tarification kan hali bi u ka dɔ bɔ o la mais malidenw fana bɛ fɛ a ka cogo min ka na mɔgɔw tengu ɲɔgɔn na on appelle ça comparaison Burkina bɛ tan Niger bɛ tan Mali ka réalité ani jamana si ka réalité tɛ kelen ye mais u bɛɛ bɛ kɛlɛ kɔnɔ u bɛɛ bɛ kɛlɛ kɔnɔ mais Mali yɛrɛ lajɛ du yɛrɛ cogoya lajɛ région yɛrɛ cogoya lajɛ mɔgɔw gestion yɛrɛ tɛ kelen ye Mali y'a adamaden mun ye a ma nɔgɔn dɛ anw fɛ n'i bɛ faamaya la an yɛrɛ ɲuman nin b'an ka lɛnpo n'an ka fɛn kan mais ala mana maa bila ɲɛmaya dɔ la i ka kan ni o hɛrɛ ni fana dɔw ye i y'a faamuya Segu ɲininkali kelen ne bɛ bolo ka tɛmɛ saba bɛɛ la an ma tɛmɛ papu la ka taa ɲininkali kelen jaabi tɛ tɛmɛ hali sanga kelen kan yaasa an ka se ka bɔ nin kɔnɔ nɛgɛjurusi bila sa waatiw sera ka ban papu ɲininkali ye mun ye a b'aw saba bɛɛ intéressé terrain de vie ka dɔ bɔ a la jamanadenw bɛna dɔn cogo di ko dɔ bɔra la wa ni dɔ bɔra la o bɛna fɔ jamanadenw ye cogo di c'est k'a fɔ da la dɔrɔn tɛ o an bɛna dɔn cogo di ko dɔ bɔra la jamanadenw bɛna bɔ a kalama cogo di u y'a fɔ nka an bɛna dɔn cogo di ko dɔ bɔra la jamanadenw yɛrɛ tɛ se ka dɔn ko dɔ bɔra la o dɔ farala kan parce que jamanadenw mago bɛ min na kɛ
terre de vie do bola na mo nyawye demando confronter do gelamina c'est-à-dire ta droto so kono gelami be terre de vie se ko nyana bo balokola terre de vie se ko nyana bo kalangola terre de vie se ko nyana bo ya ta so saraka terre de vie ko se ko nyana bo ministère mumbene bara de kafalbe uluma c'est ni ulu tese bara la par incompétence ou ka boy mon gars n'a mieux compétent ou ka bara ke wa mo ko nyana bo je prends un exemple très simple il faut mettre les moyens pour travailler. Tu prends les ministres de l'agriculture, mi plaignent Burkina, mon peuple Djembe Bado, a peu foro kolonti, avec foro kolonti. Wabi depuis Dani Madame ne, oui, et frère Petke. Tu vois, mina Sénégal c'est à Yirwa, parce que Burkina économie, sur d'abord, à Titiendo, Sénégal fait un bangamara ni fait un écart. Mali fait un tabeti, mais un ministre de l'agriculture, où est mon équerre? Pour que Angaski a fait tellement sort, Kabolo sort. C'est ça la vraie question. Mais à mi finam, oui, moi, attention détourner les terres de développement, t'as pas si fou de dos. C'est miroité, c'est faux, ça n'existe pas. Il faut aller sur une véritable économie, l'économie réelle. En même temps, on passe d'idée. Encore on parle d'effort. Qu'est-ce que aujourd'hui, Kenya sera fait? Qu'est-ce que le ministre de la santé a posé pour que on ait de la santé de valeur? Il faut, c'est à ça qu'on doit. Ni encore nous déjà dit. Amon uniforme c'est là. Tiens, amokoina, il est amota. Des magasins de la fin de pharmacie là. Amon na fata katila. Parce que il y a d'autres choses là. Il y a pas de dimban. Ou soit idéable là. Est-ce qu'il y a bien? Donc, amon il y a trop dit. C'est avec colo. Ni bobe. Voilà. Il y a si abo. Et puis voir ça. Et ça aussi hier là. Il faut revoir ces aspects. On attend au ordre là. Donc, c'est comme ça, par exemple, c'est-à-dire que souvent, il y a un peu de fois. Ministre ou Djoro là, on peut évaluer, limiter à barrière, au câble là, on va place là, on va avancer. Voilà. D'accord. Ndiaye. Oui. Bon. Non, ça rejoint à peu près ce que. Attends, Moussa, s'il te plaît, avant que moi, je voulais juste par exemple rappeler un petit truc qui concerne même par exemple les journalistes. À qui moi par exemple ça ramène ça. Les compétences quoi, des incompétences quoi des. Quand tu regardes, jamana qu'on a radio RTC a fonctionné, puis à minga en bois ça, au voir RTC ça. Et bien là on trouve quoi, allez et bien à tirer bologum. À des vidéos manou, à mon vidéo manou mon là, coup joka RFI ni France 24 nous pègue coup jota. Et na tourné au lugar sen ba washi au lugar commencer wa bara fruit du mamna et ma bara ngadi moma au lugar bara solé qui nous portionne tout dit quoi na flou mais toi il n'est pas de dos. C'est pour ça que Amra faut présent piger le dos avec les personnes qui sont responsables d'appliquer les réformes sur le terrain. Pas famille. Donc excusez vraiment je voilà, je reviens sur ça. Demandons ba donc tout des cas fort Trenevi Doborala ni jamana yɛrɛ tableau la gɛlɛya baden bɛ yen n'an ko ma vie chère dɔw bɛ se ka bɔ o la cogo min il y a le chômage denmisɛn kunda maakɔrɔba kunda o fana bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo minnu na dun ka fa bɛ se ka sabati cogo min na muso kunda denmisɛn kunda kɛnɛya bɛ se ka waleya cogo min jamana kɔnɔ k'a fɔ a dɔ bɔra furaw sɔngɔ la a y'a fɔ Amo c'est vrai a système kan ka améliorer il faut toujours améliorer ka dɔ fara prestation kan olu amélioration kan ani fana malidenw hali bi an ka sabali dɔɔni a ma nɔgɔn non je viens non résilience non monsieur Maïga je comprends an ka sabali hali bi dɔɔni. On est dans une situation spécifique, une situation de guerre. On n'est pas en temps normal. On est là, il y a ala ko o ɲɛka d'an ma n'o ye lakana sabatili ye n'o ye jamana kolosumali ye jamana basigili ye sécurité il y a pas de sécurité à 100%. Au moins bi bi na an ka finitigilakaw an ka administration mɔgɔw u bɛɛ sur les 19 régions du Mali, alhamdoulilah, jusqu'à la frontière avec l'Algérie. Donc, au Kama, Moussaka une femme be cadeau, yéno, moko de fois, nga albi, en met transition demain, mais en go maliko,
Donc le Mali d'abord. Oui. Avant d'aider la transition, il faut être malien. J'aide le Mali d'abord. D'accord. Avant de dire vive Assimi, il faut dire d'abord vive le Mali d'abord. Pour que Kobe Sekanye, Amblo et autorité au Fana Kaladje, maximum de sacrifices. Président Kerefe Moro, Premier ministre Kerefe Moro, CNT et les différents conseillers du CNT. Comment Badeni, surtout au cas d'Abla. Ok. Au cas Sabali. D'accord. Amé Gelea Dola. Comment Benani Fouteni Douye. D'accord. Au journaliste Fana Jora Mounye. Afana Kana Toka Balawoko Bla. Bololo Srafe. D'accord. Mounme Mao Fouteni. Ok. Beki Ijoro la. Malikoina. Ok. Ako exemple d'ako Sénégal va ministre. N'est agronomie. Peut-être aller mailler. Sinon, ministre de l'agriculture mon frère Barakalado Daniel Simon a nommé 203 semaines à Djigna Semnete Yoroula. Il est à sa 3e mission dans les zones rurales avec Terenka. Mais Sanjikoro Washi. D'accord. A tu donc pas là. C'est pas un coup de bâton magique. Avec anga dunga fa sabati bara wikake sikro wikanyini mun miska soro production améliorée. D'accord. À bara wesina njay ami focus amena fin fanfla la san kunati yakle jumay fini ka réduction kera wa abidon chugu abidon mun fe papi jabi ke njay jabi ke ga kuma sangapuru na yanga te bon sebuni maiga c'est-à-dire phénomène quoi. Jamana marali kañ mako bolo mako mba ñedon quoi parce que jamana marati amateur baray quoi c'est très important o de kama anya fo transition nale unana ko dama dama o de kama uka uluke jona ka élection ke ka ba xono parce que ni tora xono tôt ou tard tu vas te retrouver face aux réalités du pouvoir bo bien flo réalité du pouvoir de xono o mako be ñedon de là quoi techniquement pour que jamana de nga train de vie diminuer senti état fanfait fait nos déjà où est budget ok sans budget qui est 2025 budget pays budget moi budget kafo jamana bena musaka ko fin fait que o musaka o be mima o be de be jate bena ka ke budget kono ni wari betani na ni betani na ka soro tuni jamana ka soro daw jate mina fait jamana be soro mi ke o soro be mima ko fana beta ka o do budget kono o donner no en fonction de ça au budget konona ka amba don min na ko train de vie diminuer là o moyen ou be étude technique de ke bon ni ministère ina ni netum bu be fenen loye anye ni wari bonina anye ni wari bonna o be musaka be benima ainsi de suite en tenant compte de nyemunu foka koro il faut faire be ko na fa batalo ka dabla côté priorité ou d'abla parce que au Mali aujourd'hui là on doit s'attaquer aux priorités ni fait des priorités en haut donc nous yo bo techniquement ga ira o la ngo fait beka ya nyido mbaka bolo quoi nous yo ira techniquement ka fo o be ni musaka hake ndema wa o musaka hake mufle na bi bama amena o de ta jamana gele adaka cha ambo fe ko o don ni gele adai na c'est du concret maintenant nous ko kubena do santé là. On attend 1 mois, 2 mois, on évalue pour voir est-ce qu'il y a un droit là. Parce qu'il ne faut pas que vous ayez mais à la ta fait transition. Donc moi je pense que concrètement maintenant c'est très important. C'est-à-dire que premier ministre des Finances qui a tactico ni fait qui est très important. Malien kan ngami famille. Mali jamana kono bi. Ka foko warko de kelay fo musaka do bina takada jamana deunga ka soro folo jamana deun manyi ngala ku haklina udi ko o musaka o bina takada jamana deunga abene sran quoi parce que mime ka irana auto yi quoi abaka irana de ko mali be ka soro ke ayira la na de ko code minier révision nye milliard keme chama abe milliard haki chama de ce malima est-ce que c'est en kuma fente de non ulu de abe fo ambe ka kuma de taw
sinon anw hakilina ye min ye o bɛ yen o mais an bɛ ka olu ka kuma de ta an bɛ k'o de fɔ quoi on n'est pas là aujourd'hui ka transition bilan apprécier peut-être o bɛ se ka kɛ débat wɛrɛ ye n'an donna o kɔnɔ o ye ko wɛrɛ ye quoi mais olu kɔni de y'a fɔ ko code minier révision bɛ musaka dɔw se jamanaw ma o tuma o musaka ninnu fana taara min parce que o musaka o sɔrɔdaw bɛ ka na u ye fɛn caman caman fɔ wariw bɛ ka sɔrɔ minnu na mais o wariw bɛ ka sɔrɔ au même moment jamana bɛ ka dɛsɛ fo k'a fɔ k'u bɛ na musaka dɔ bin jamanadenw kan a ka bon anw hakili ma a bɛ anw lasiran kosɛbɛ pour que ka bɔ nin kuma yɔrɔ kɔnɔ fana yɔrɔnin dɔ bɛ yen il faut que an ka o faamu trop c'est très important Mali bi maliyɛn bi il faut que an ka bɔ sélection kɔnɔ karisa b'a fɛ karisa t'a fɛ an ka bɔ o kɔnɔ Kɔrɔnjɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ o Musa Mara ye maliyɛn de ye a barajuru bɛ yan mais a ka position ça reste à désirer moi je pense que Musa ka position c'est très clair Musa ka position ye de an bɛ transition dɛmɛ mais an b'a dɛmɛ ni kunkolo de ye quoi an tɛ wuli dɔrɔn ka tɛgɛrɛ ci fɛn bɛɛ la a ka ɲi a man ɲi ka tɛgɛrɛ fɔ non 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 on prend acte on analyse n'an bolo min ka ɲi an b'o fɔ n'an bolo min man ɲi an b'o fɔ o de y'an ka taa ye quoi sinon n'i y'o ta bi n delila ka nin kuma in fɔ yan plateau kelen kan ka tɛmɛ Musa Mara ni a ka parti ye dɛmɛ mun don transition a ka ca dɛ transition ye fɛn o fɛn kɛ k'a ka ɲi an y'a fɔ wa hali an ye transition dɛmɛ musaka kow la transition de bɛ Mali kunna bi olu de ka ɲi ka don maliyɛn ka degun kɔrɔ an bɛ ka don maliyɛn ka degun caman kɔrɔ o bɛɛ ye transition dɛmɛli de mɔgɔw bɛ ka gɛlɛya caman ye an bɛ ka gɛrɛ u la ka jigitigiw ni fɛnw k'u la o gɛlɛya kɔnɔ o bɛɛ ye transition dɛmɛli de mais kuma yɛrɛ ye min ye o bɛɛ ye débat wɛrɛ de an ka to débat kɔnɔ o de ye musakako in dɔgɔyali ye musakako in dɔgɔyali kan ka daminɛ jamana ɲɛmɔgɔw de la pour que ka tila a bɛ hakɛ to 1 minute président ni a ka premier ministre ani CNT ɲɛmɔgɔw u ka fond de souveraineté ninnu premier ministre ka kuma la ko u y'o olu fana réorienter moi je trouve que u kana ala fili dɛ fond de souveraineté in mɔgɔ ta tɛ koyi a dira i ma i bɛ jɔyɔrɔ min na pour que ka action sociale dɔw de kɛ n'a ye o de kama i b'a ye a wari la hakɛya dɔw bɛ yen yɛrɛ olu bɛ justifier o hakɛya dɔw bɛ yen olu tɛ justifier parce que an bɛ jamana min kɔnɔ n'i ye ɲɛmaa ye i bɛ se ka ko caman kɛ ko minnu tɛ sɛbɛnniba kun bɔ k'a yira k'i y'olu bɛɛ kɛ o de b'a to o bɛ ka di donc anw bolo train de vie réduit o tɛ kun ye nin déplacer ka taa bila an fɛ dɛ i b'a tigɛ ka bɔ la de ka taa déposer trésor la ça vient gonfler maintenant la caisse de l'État o tuma a bɛ sɔrɔ ka utiliser en bonne escience. D'accord sisan an bɛna fɛn fan fɛ Ndiaye fanfɛla la Ndiaye kuma dɔ b'i bolo. Je réagis un peu 30 secondes. Voilà, au propos de mon frère Konaté, lorsqu'il dit que Djamana Nyemaya nous confrontons à la vraie réalité là. Il faut être un vrai technicien pour gérer le pays. Non. Il ne faut pas avoir une qualification spéciale pour être président de la République, pour gérer un pays. Il faut que ni kalane bena o ba to me ke président mi ka jamana nyamai o ti yorosi diere tableau la tariku la histoire la militaire ou retemna fini dono retemna yoromuna o jamana o gérer la kanya chinois o doy vietnamais o doy amé français ra mo fo Charles de Gaulle a fait plus de 10 ans. Il y a Vamia. Donc, seulement, quand sur ta est clair d'oeil, politiciens au Koumaï, Kouma Djigane, ou Kalane nous il a fait mais ils ont encore appris le métier des armes et la stratégie. Dire que leur place est dans les casernes, ou une idée, Kounyasi, emballement sur la souma. Sur la souma, la yoro. Ali Mali gouvernement temenona. Na Moussa Traoré gouvernement, Moussa Kone, militaire. Et formation ou la doctorat là. C'est un rôle de coordination. Un poste de ministre. Un rôle de coordination président. Quand faut qualification civile libé. Aga barake. Malon position à tout la vie. Nous ka barake dro kata kangono. Kasigana. Donc o fluido. Amour de metro. Amé do sujet min kono. Amour de metro jamana misika tanyatu. C'est ça un peu. Si ça amé do sujet min kono EDM aya e sungaro be ga sense ka gere. Mo siranin tundu joroli kundu kuranko la. Mais ministre kon bora ira ka fo er muga ani nanina er tan ani kononton nyogona ko bina ta u se ka ko andi mo mo la 80% yakila e jume bon ministre a fo akadanye akake ba olu de blale mais
a jɔyɔrɔ la n'i y'a ye a y'a dafa basijala na se ka ɲingeji de b'a da u k'u bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ hakili la an bɛna don silamɛ kalo mun na n'o ye sunkalo ye maaw na kuran sɔrɔ fo heure 19 a y'o précision de di a y'o fɛsɛfɛsɛli de di hakili la u kan ka se k'a kɛ bawo malidenw jugu b'u kan n'i ko i bɛ kulusi don sama na i ye kumaba fɔ dɛ n'i y'a kɛ i ye koba kɛ n'i ma se k'a kɛ i ye kuma lankolon fɔ an bɛ dugawu kɛ u ka se ka kulusi don o sama in na kuranko in ka ɲɛnɛbɔ o ye heure 19 fɔ malidenw bɛ se ka lafiya cogo min bawo ni kuran sɔrɔla bolola baarakɛlaw minnu bɛ jagomisɛnninw kɛ sɔrɔ bɛ yiriwa de ni kuran tɛ yen pano ni bateriw se tɛ bɛɛ ye n'u sera k'a kɛ an jigi b'a kan u kan ka se k'a kɛ. ok Pape an bɛna ye fanfɛla la minisiri ka nin kuma in k'a fɔ u bɛna heure 19 80% u bɛna se ka o di mɔgɔw ma sunkalo hukumu kɔnɔna na mɔgɔ bɛ da kuma la wa. Bon, an bɛ yɔrɔ min na c'est que danna o kuma ninnu tɛ yen bilen o mɔgɔ si ma jagoya k'a ka nin kuma in fɔ n'a kɔni ye nin fɔ kɔni a ka dilaja k'a kɛ parce que n'a m'a kɛ fana a bɛ taa kun dɛ et puis k'a fɔ ko ne kɔni bolo n'a m'a kɛ a ka démissionner parce que an tɛna se ka continuer k'a fɔ ko i bɛ kuma dɔw fɔ n'a ma ɲɛnabɔ an bɛ tila ka sigi dɔn a fɔ ko Asimi y'a kɛ tan Asimi tɛ den baarakɛla ye c'est pas un technicien de l'électricité c'est pas un plombier a tɛ jiko ni sɛnɛko dɔ président don a kɛ ko ɲuman de ka ɲi donc quartier général de la révolution kɔnɔna na nous sommes là an ka baara fɔlɔ min ye protéger les autorités de la transition même contre nous-mêmes même contre eux-mêmes donc an bɛ phase min na sisan danaya t'a ni mɔgɔ si cɛ n'i ye min fɔ i k'a kɛ n'i m'a kɛ cɛ tante voilà on va demander sa démission ça c'est clair. Ok. On va demander sa démission. D'accord. Oh, il n'est pas là pour être l'ami de quelqu'un. Ok. Konate, monsieur Konate yakila ye jumɛn ye ministre ka propos in kan. Bon mi da la ka fɔ heure 24 na o bɛna heure 19 80% u bɛna se ka mɔgɔw dususuma n'o ye kuranko la a bɛ maa jigi sigi ya. Bon a bɛ mɔgɔ min sɔmi man jan ani mɔgɔ min ma ko tɛmɛnenw jateminɛ a bɛ i jigi sigi a ka d'an ye a ka kɛ mais tiɲɛ fana de bɛ fɔ o de ye tiɲɛ ye quoi nin tɛ nin kuma kun fɔlɔ ye ale ɲɔgɔnna minisiri dɔ delila ka bɔ k'a fɔ ko tile 2 in na yɛlɛma bɛna kɛ o yɛlɛma tɔ dibi juguyara n'a bɛɛ o tora yen o kɔfɛ tuguni a bɔra k'a fɔ tuguni ko yɛlɛma bɛna kɛ ka dalilaw d'a kan an taara a jigi kun bɛ min kan o fana ma kɛ tuguni donc o sabanan fana ye nin ye tuguni k'u bɛna kuran d'an ma ko 19 non n bɛna k'a fɔ ko u bɛna kuran d'an ma 19 heures sur 24 heures c'est à dire raison pour laquelle ne ko jamana mara tɛ effet d'annonce ye quoi effet d'annonce bɛ bi de ɲɛ mais a tɛ sini ɲɛ quoi n'a tun y'a fɔ an bɛna kuran d'aw ma 19 heures sur 24 parce que an ye nin kɛra a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan d'accord mais ka bɔ dɔrɔn ka nin fɔ ten an kɔni an y'a lamɛn ten an fana b'an sigi an b'a constater a to man jan semaine kelen ko de don ni min bɔra a la an bɛna o fana ye mais an bɛ min ɲini ale fɛ ani ale fana ka ɲɛmaaw fɛ n'a ye nin kuma fɔ ni kuma in ma waleya kuma in kana to ten quoi parce qu'il faut que mɔgɔw ka évaluer n'u ka performance de ye quoi tu prends un engagement tu le fais pas tu dois assumer les conséquences c'est tout. Pape y'a fɔ san QG général pour la révolution a y'a ta fɔ k'a ban la pewu k'olu kɔni a fɔra a ma kɛ olu bɛ démission demander e bɛ mun fɔ Pape Talla aw bɛ se k'o ɲɔgɔnna demander aw bɛ se k'o ɲɔgɔnna kɛ wa vous en tant que yɛlɛma. Bon nous on attend d'abord que a ka kɛ quoi n'a kuma kɛra c'est à dire a y'a fɔ sunkalo bɛ na se n'a ma kɛ maintenant o wagati la n'a ma kɛ parce que ko mana kɛ cogo cogo an ti girin ka hakilina dɔ fɔ ka bila quoi o bɛ k'i n'a fɔ ni kɔnɔna dɔ b'i kɔnɔ ka sigi n'a ye quoi. N t'a dɔn ni ye faamu non o tɛ jɛkuluw bɛ yen nɔ mais i bɛ jɛkuluw ka action jateminɛ quoi jɛkuluw tacogo tɛ kelen ye o Pape ko k'olu bɛ yen ka transition autorités de protéger o de tɛ yan mais anw bɛ yen ka maliyɛnw de protéger anw bɛ yen ka kuma maliyɛnw ka lafiya de kama. tɛ ka population proposer. je viens parce que anw bolo ni population ka lafiya bɛ transition ka tagali de la o ka taga ka bɔ yen kɛ. Ni population ka lafiya b'a la an bɛ population ka lafiya de kɔ maintenant n'a sɔrɔ la ministre ye kuma min fɔ ko kuma in ma se ka lawaleya a dɔn na o don n'an ka ɲi ka min fɔ an bɛna o fana fɔ quoi mɔgɔ ti kɔn k'i ka kuma fana bɛɛ fɔ ka bila quoi mais an kɔni dalen bɛ min na a ɲɔgɔn 2 fɔra ka tɛmɛ ale ɲɔgɔnna ministre fɛ o ma waleya.
ayiwa nɛgɛjuru siratigiw ka wagati sera sisan minnu bɛ k'an lamɛn n'aw bɛ fɛ ka weleli kɛ ka don jamukan kɔnɔ ka ɲininkali dɔ kɛ an ka mɔgɔ welelen saba kunna ubiyɛn ni min b'aw bolo a bɛ se ka weleli kɛ 20 24 76 29 20 24 76 29 walima 50 41 22 22 50 41 22 22 radio jɛkafɔ don a bɛ lasirikaw ma 100 burubu 7 bɛ a sanfɛ débat politique mɔgɔ welelen ye mɔgɔ saba ye Cheikhna Konate ka taa se Pape Diallo ma ani Chorno Ndiaye donc olu de b'an bolo yan bi su in na a bɛ se ka weleli kɛ k'aw ka ɲininkaliw kɛ allo oui allo n ba an ce n ba i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min n ba baasi t'an na i tɔgɔ et tɔgɔ on vous attend très mal i ko k'i tɔgɔ ahan an tɛ k'i ka kuma faamuya dɛ Mbalmage ibe aketu ibe radio mabo imo bo radio la doni ka don bo radio mangana yite imo radio la doni awla mi famula imo bo radio la doni wala do bo radio mangana allo voilà n'aw ye weleli kɛ a b'aw mabɔ radio la sinon aw sɔrɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ oui allo an ka mɔgɔ wɛrɛ ta allo oui allo oui allo oui allo n ba an ce walekum salam n ba Jibril Dramé ahan ngo ibaro male ina ngadia ah ngo male ina ngadi quoi ahan trene vigo ngo mtamara ko bora ka so ko male ko nemo ka damu bora ka so ahan oui mais bunjal ke malo man da o ma gani bon vraiment en te ki ga ma faamuya ka ɲɛ wala bunja mala ha ko ka ko nemo ya la ko oui vas-y ahan allo moi a bon temps le kaira ka ko vraiment tamara ni ko che ki vraiment le fila parce que malo wa ya ma mɔgɔw k'a fɔ ko maliyɛnw de filila ou bien ko Musa Mara de filila ayi malo de ka bɔ ka fɔ k'u filila ka mun tamara bunja mala k'a fɔ ko olu de filila olu de filila wala parce que tamara ko ɲɛmɔgɔw ka daminɛ u yɛrɛ la fɔlɔ ka dɔ b'u ka dépenses la ayiwa faamuna ale y'a kɛ après ale kelen k'a kɛ après a bɔra k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ tɔw fana y'a kɛ après donc ne b'a ɲini kojugu a kɛ o y'a daminɛ yɔrɔ de la fɔlɔ ok ɲininkali t'i bolo wa bon ɲininkali min bɛ n bolo bon vraiment c'est-à-dire ne ko mɛ min kɔni dɔn c'est-à-dire que an ka ɲɛmɔgɔw ka essayer ka dɔ b'u ka kow la n'ala tiɲɛ tɔgɔ Mamadu ɲininkali wɛrɛ tɛ ne bolo o kɔ ok merci bien an b'i fo merci ok 20 24 76 29 walima 50 41 22 22 radio jɛkafɔ débat politique allo oui allo 20 24 76 29 walima 50 41 22 22 ni o t'an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ studio kɔnɔ yan allo n ba an ce baasi tɛ yen n ba aw ka débat ka ɲi kosɛbɛ ahan diyara n ye voilà ne tɔgɔ ye Suleman Sise ka bɔ Ɲamakɔrɔ ah ne tɔgɔ ye Suleman Sise ka bɔ Ɲamakɔrɔ Sulemani Sise Ɲamakɔrɔ awɔ aw i ka ɲininkali ye jumɛn ye ko a ye kuma ne Musa Mara ka yɔrɔ la ahan moi je suis conseiller de la RTM aussi ah mais moi je suis conseiller de la RTM aussi ahan je sais politique ko la ne faso ko de la ahan o yɔrɔ la a ye tiɲɛ fɔ ahan mais k'a fɔ o t'u don ka an fasodenw kan diyagoya doni bɛ d'an kan dɛ n'an ko farijɛ minnu bɛ fangaw dɛmɛ n'olu ta diyagoya doni bɛ da jɔn kan a bɛ da fasodenw de kan ayiwa donc o kɔni ye diyagoya dumuni ko in u k'a kɛ yɛrɛ de n'a ma bɔ o bɛ dɛmɛ sɔrɔ ni ok ɲininkali t'i bolo wa donc fɛn mun dɔ an ka sabali parce que u bɛ denmisɛn minnu bɛ baara la u tilalen dɔ koyi jamana de ka bon ayiwa ne yɛrɛ bɔra kunu dɔrɔn Côte d'Ivoire ka na mais bari yɛrɛ u ka soldats b'an waati sisan ayiwa concert la ni sera dɔrɔn u b'a fɔ vraiment kɛlɛ ka ban ni ɲɔgɔn cɛ an ye fa kelen ba kelen
donc tubabu kana su ka dɔ ɲɔgɔn na wala u bɛ nin de fɔ frontière la ok an ka système dɔ kɛlɛ donc an ka to an ka faamaw kɔ bɛɛ bi ka n'a fɔ d'accord an bɛ fo merci 20 24 76 29 50 41 22 22 ni ɲininkali b'aw bolo aw ma yɔrɔ min faamuya ou bien aw bɛ fɛ ka bɔ min kalama aw bɛ se ka weleli kɛ an ka mɔgɔ welelenw b'aw jaabi allo allo oui i tɔgɔ ka bɔ min awo y'a kɛ ko écouteur fɛn tɛ ne bolo écouteur tɛ ne bolo donc ok vas-y awɔ n ka kuma tɛna janya n ko n ka kuma tɛna janya i tɔgɔ ne tɔgɔ madame Jara Bintu Traoré ka bɔ min ka bɔ Amdalaye awɔ ne bɛ i kumakanɲɔgɔn bɛɛ fo i ka invité ne bɛ bɛɛ fo aw minnu bɛ plateau kan ne b'a fɔ aw ɲɛna a k'a fɔ Sogɛl ɲɛna k'a k'a mankun vu son état de santé a k'a mankun o de ka di ne ne bɛ Sogɛl soutenir ne bɛ transition bɛɛ soutenir a k'a fɔ Asimi ye fana ni ministre min tɛ baara kɛ u k'o bɔ yen gɛlɛya min bɛ dugu in kɔnɔ Ala de b'a dɔn muso an b'a fɔ ko muso gatigiw bɛ maɲumanko min na Bamakɔ kɔnɔ bi Mali kɔnɔ Ala kelen de b'a dɔn an denw tɛ baara la an yɛrɛ pour que an ka dumuni sɔrɔ c'est un problème i y'a mɛn depuis transition daminɛ fo bi an b'u soutenir la mais u yɛrɛ k'a lajɛ ka effort kɛ chinois bɛ na an ka dugukolo tiɲɛni min kɛ u k'a dabila i m'a ye musow de sara damanda la nin bɛɛ b'a jira ko musow de ye dutigi ye fɛn tɛ sɔrɔla ka di musow ma bɛɛ bɛ wuli dugu mana jɛ bɛɛ b'i sen kan i tɛ fɛn sɔrɔ i bɛ tila ka sa tuguni d'accord u k'u ka baarabolo u k'a yɛlɛma k'a yɛlɛma dɛ an kɔni b'u soutenir mais u k'a yɛlɛma ok an b'i fo ayiwa aw salamaleykum merci 20 24 76 29 walima 50 41 22 22 radio Jekafo an ka émission débat politique allo oui allo mba n cɛ bonsoir i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min problème ye min ye ne tɛmɛ ni mɔgɔ sisan e tɔgɔ ni jamu ka bɔ min transition o bɛ baara la tiɲɛ don mais o bɛ baara la tiɲɛ don mais n'u m'u hakili to jamana kɔnɔdenw na ça va pas dɛ u hakili to u la cogo di wala u ka jamana kɔnɔdenw dɛmɛ quoi olu b'a fɔ k'u bɛ dɔ b'u ka train de vie la tiɲɛ tɛ dɛ foyi ma bɔ a la parce que u bɛ kɛwale min kɛ olu yɛrɛ ko ko sanu ni fɛn minnu bi yan ko Mali tɛ fantan jamana ye ka tila ka na Mali kɛcogo olu bolo anw bɛ ɲɔ san i bɛ ka tile la 2000 mais sisan 3000 kɔ saɲɔ folili malo kuma t'o la tuluko bɛ ten ko solila ka usine fɛn na ko jamana kɔnɔdenw bɛna lafiya mɔgɔw ka sɛnɛkɛfɛn u y'o da bi k'o bɛ di solila fɛn de an bɛ ka ɲani dɔrɔn de diɲɛ ko don tuma bɛɛ ɲani de bɛ an da la. ok e yɛrɛ tɔgɔ ni jamu ka bɔ min. n'u m'a lajɛ ala t'a kɛ fɛɛrɛ. e tɔgɔ. a kɛ man da ala ye. fantan tɔɲɔni man da ala ye. ok voilà o de don. i tɔgɔ ka bɔ min. ka bɔ ne bɛ bɔ Jonathan Boubacar Jara. ok Boubacar Jara merci an b'i fo. ok 20 24 76 29 walima 50 41 22 22 allo oui allo mba n cɛ allo mba an cɛ i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min oui allo i ka nɛgɛjuru sira man ɲi an bɛ sira di mɔgɔ wɛrɛ ma allo oui allo an cɛ i tulo bɛ n na awɔ an tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu ka bɔ min Wologɛm don Misira Wologɛm oui ok bisimila ɲininkali jumɛn de b'i bolo i bɛ n dabila a ka baro la ne ko démission ko kuma chaque fois ministre ka démissionner chaque fois ministre ka démissionner o ba ministre ɲuman de t'a bolo wa a ye tiɲɛ fɔ sa e ka mɛn jɔn ma kuran ko in na min ko ministre ka démissionner ministre jumɛn ministre joli démissionner la y'a ministre ka démissionner min bɛ sanfɛ ka démissionner kɛ o kuma min bɛ sanfɛ o bɛ ka baara kɛ chaque fois ministre ka démissionner ministre a ye tiɲɛ fɔ sa. ayi est-ce que e ye kuma faamuya. n y'a faamuya ko ni kuran ko ma ɲɛnabɔ
ko ministre ka démissionner e be fɛ k'a dɔn kun min na a y'o de fɔ wa voilà ok donc i bɛ to lamɛnni na a bɛ tila k'i jaabi o la ale kan ka fɔ de o tuma na ministre dɔw de bɛ démissionner yan a fɔ transition ka démissionner kɛ o de y'a kuma ye ayiwa o tuma ministre bɛɛ bɛ ka démissionner de yan ministre jɔ démissionner na maa si transition kuma fɔ a fɔ ka tiɲɛ fɔ sa ayiwa sinon k'a fɔ n bɛ transition kɔ don o tɛ dɛ adamadenw ka tiɲɛ fɔ de ka di ne ye ni kuranko ma ɲɛnabɔ transition don ka démissionner k'a fɔ ministre ka démissionner. Ok. Merci. 20, 24, 76, 29, 50, 41, 22, 22. Ni y'o ta an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ mɔgɔ laban ta ka sɔrɔ ka don ɲininkaliw. Allo. Oui, allo. N si. N ba n ce. Bɛɛ ni hakilina kɔni don. I tɔgɔ ni jamu ka bɔ min? E tɔgɔ Dirisa Kamate. Dirisa Kamate. Awɔ. Ka bɔ Jarawɔrɔji. Fɛn mun jamana ko don. N y'a fɔ ko n'a bɛ fɔ. Fɔ a ka lajɛ k'a ɲɛɲini k'a ɲɛ. N'a bɛ taa ni ka ko sɔrɔ man di. N'a ye mɔgɔ kɔni sɔrɔ ɲɛmɔgɔ min na. A bɛ jɛ fɔ don. A bɛ ɲɛmɔgɔ ninnu dɛmɛ. O ka wusa ɲɛmɔgɔw ka falen cogo dɔ la. A bɛ jamana segin. Ok, ɲininkali t'i bolo wa? Bon, ɲininkali min bɛ n bolo kɔni. Na invité ninnu u bɛ ka kuma o kuma fɔ. U bɛ tiɲɛ kan bɛɛ n'i ka tiɲɛ don. A tɛ n'a fɔ ko transition fɛ u b'a fɛ. Mais ni tiɲɛ nana tiɲɛ bɛ fɔ de. Ne yɛrɛ kɔni ka kuma o de. Donc ɲininkali tɛ yen, merci. Ayi ɲininkali. Ok, ok. Donc Maïga, je pense qu'an bɛ téléphone sira ko an b'a jɔ nin yɔrɔ la. Maintenant sisan an bɛ don n'a y'a sɔrɔ question dɔw bɛ yen an bɛ se ka taa ni olu ye quoi. Vas-y. D'accord, Seku y'a fɔ cogo min na maa minnu ye weleli kɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo hakilina di don ɲininkali dɔw kɛra an bɛ fɔlɔ min ye Konate fanfɛla la dɔw ɲininkali don nka farankanw fana b'a kɔnɔ i n'a fɔ Jibril Darabo ale ni kɔni Sulemani Sise olu bɛɛ ka kuma ta yɛlɛma fan fɛ fɔlɔ ko ka tiɲɛ sigi Musa Mara ma k'o yafa dili Musa Mara fɛ sabula ko Musa Mara ni fɔ ka tɛmɛ a mɛnna dɔ fana ko mun ye taxi ko ninnu ye ko jamana ɲɛmɔgɔ wɛrɛ k'olu de nana ni gɛlɛya sabula k'u ye ONG gɛn ka projet gɛn maa minnu tun bɛ se k'an dɛmɛ donc ko n'i y'o kɛ k'i tɛ se ka tɛna fɔ ko jamanadenw ka dɔ bɔ ka fara u ka fɛn sɔrɔw kan e hakilina jumɛn o la yan'an ka taa tɔw fan fɛ ni ɲininkali fila de bɛ tɛnku e la directement. D'accord, n b'a daminɛ ni min bɛ kuma Musa Mara ka yɔrɔ kan. Musa Mara ye mɔgɔ min ye mara kɛ jamana kɔnɔ fo ka se premier ministre yɔrɔ ma a y'a daminɛ maireyaw la ka tɛmɛ o fɛ ka na tɛmɛ ministeriya fɛ ka kɛ premier ministre ye ani a ye wasabulon fana kɛ donc ni i y'o mara ninnu fɛn fɛn kɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ musaka dɔw de kɛ ka i ta mais il faut reconnaître que o wagatiw la gɛlɛya min b'an kan bi o gɛlɛya ɲɔgɔnnaw tun tɛ yen fɔlɔ maintenant ni Musa Mara bɔra k'a fɔ ale ka premier ministeriya sɔrɔ ale jɛna o kɔ a musaka parce que premier ministre ka avantage tɛ musaka in dɔrɔn ye fɛn wɛrɛ bɛ musaka in na mais a ko musaka in ale jɛna a kɔ u kana di ale ma bilen u k'a verser trésor la bon an y'a ye o bɛɛ la u tun b'u tulo gɛlɛya k'a di mais n'u y'a di a bɛ tila ka segin ka taa verser trésor la c'est vrai cɛ y'a fɔ tɔgɔ min mɔgɔ caman bɔra ka kuma ko yɛrɛ yira don yɛrɛ yira tɛ quoi mais Musa Mara ye politique mɔgɔ de fɛɛrɛtɔntigi de don hakilinaw de b'a la hakilinaw de b'a ka tɔn na o ye ka jamana mara donc f'e ka kɛ exemple de ye quoi an bɛ ka o exemplarité in de exiger ɲini an ka autorité actuelle bolo ale y'o de yira quoi ale sinon o kɔrɔ tɛ ko musaka in mago ci t'a ye o wari mago ci bɛ bɛɛ ye mais a ko n jɛn'a kɔ parce que an ka autorité bɛ k'a fɔ ko jamana ka gɛlɛn ale tɛgɛ t'a kɔnɔ k'a dɔn dɛ mais n'u y'a fɔ a ko bɛɛ bɛ se ka min kɛ ne jɛnna an ka musaka kɔ ne b'o di a ka o kɛ ka aw boloma dɛmɛ ka tila k'a ɲini ne kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ mara la sanfɛ yɔrɔw la ani hali minnu y'a kɛ ka tɛmɛ a caman fana ka nin ɲɔgɔn ŋaniya yira kɛ ka jɛ a ka an bɛ nin ko min kɔnɔ n'a sɔrɔ Musa Mara ka action in kɔfɛ ko an ka CNT mɔgɔw an ka institution tɔw k'olu caman kun bɔbɔra ka jɛ u ka sɔrɔda dɔw kɔ je vous assure que an bɛ kule mun na bi an kun t'o kule bɛɛ fana kɛ quoi donc o ye jamanadenya de o ye faso kanu de est-ce que i y'a faamuya kuma filanan fana bɛ min nɔfɛ n'o ye ONG ka kow ye i b'a dɔn jamana kɔnɔ mɔgɔ i kana bɛɛ k'i jugu ye wa i kana fili i jugu ma quoi c'est très important
ONG u bɛna jamana kɔnɔ jɔyɔrɔ dɔw de la n'i ye Mali ta bi k'a lajɛ wagati dɔw kɛra n'i taara dans la région de Mopti à 30, 40, 50 km de Mopti, il y a des villages entiers qui sont pris en charge par des ONG. Kalo mana sa obena ni balo yobe ou de meji la obena ni fembe kaduma. Mais on croit que ONG bemayu. Peut-être abisa ka gele ave do ni ONG doche. Ibu boyga jamana kono. Mais on croit que ka bemayu. Ne bolo ni ko la jatemina de kanga ke ka besoin jatemine ka mako nyew laje ka soro ka mo gain. Parce que jamana te mara doron ni dimina min ko rebota parce que dimi dusu de jamana mara de hakli ani dusu be fara nyanga de jamana mara mais ni e dusu ta doron avec geleya quoi sinon ONG nun chamantara bi avec ka chômeuru fana ka ran gonfler d'accord amta pap fan fait seko ka mu fodron kuma yala client pas beaucoup ma fo ko ministre ka démissionner anya client a client folo nga pap kuma di kuma kuma di pap wala ke mo liga bo misira kuma client ko i kana fo ministre ka démissionner ko ni kuran ko ma ya fo ko transition ka démissionner o question de traka nyeshi ma directement ngal do be no du kera am no opposant be kuna o be talike farankan kan Tcherno bola ebola kuna te bola ngani question nyeshire e maire ki kana fo ministre ka démission ga fo ko transition de ka démission ko sabda ko transition ministre be transition ga baradla e be se ka tigi jabin me wala gam ka bo misra non jabin te ko geleon ale malien ni malien manechi Gelen ba quoi en camp ni mam sa ni aller moi je ne suis pas plus malin que lui et je ne suis pas plus méritant que lui de ga wolo so mam sa na ga wolo so est-ce qu'il y a famille donc ne ko moni ministre mi fo na ma ka ke tugula en ton siglé quartier général de la révolution ama ko ministre a démissionné bon maintenant allez faire ka taski aka fo ko trésor a démissionné pour aller vite dans tala de benta fo aka taquer parce que Abbé cherche pour la défense de la patrie est un devoir pour tout citoyen. Moi, je défends ma patrie. Si c'est un citoyen qui défend sa patrie, c'est tout. Je ne suis pas obligé de faire, mais de ce que lui il fait. Pourquoi aller ça pourquoi tu arrêtes ça donc il était d'eau et il était donné. Mais pas ne fait pas une mingoro là ça. Mali courant quoi est-ce que ministre ko doa. Tiens, Mali courant ko do, ministre do, ministre Théo, ministre ko John. Un serviteur au le ministre a blagué à quand on nyana bo mo shiba jagwa ka fois na kaka erta ane konton pas famia ko erbuan na kuna ka be tango do ko adama maintenant le fo na marqué tiens quartier général de la révolution y en a kollo ka sanga président matukuni anga foko ali ka démissionner voilà donc on a taille maintenant ni mo me doré et ko ke droit et puis mon nom c'est pas c'est autant un là OK abana ni ngali saba kra nyongo fa mo fra nyongo ka ko ni ba pakeli ko daw be manga be fro charno lawla muye madame Jara Bintou Traoré ko ka fo shogale kaka a fara yɛrɛ kan ka da fara yɛrɛ kan a ka sabali a ka sigi a ka makun ka dɔbɔ kuma la o waati kelen fɛnɛ la mun ye Boubacar Jara fɛnɛ ko ka hinɛ jamanadenw na ko k'a fɔ ko dɔ bɔra terrain de vie la k'o tɛ tiɲɛ ye o y'o fɔ bon maa sabanan min wuli k'olu kɔfɛ n'o ye Dirisa Kamate ale ko ɲininkali t'ale bolo nka ale fɛnɛ ka hakilina bɛ taa nin de kɔnɔ ni ɲininkali saba in k'a fɔ ɲɔgɔn kɛ ɲininkali bakuruba kelen k'a di i ma n'i kilala Seku b'a di Pape ni Konate olu fɛnɛ b'u hakilina fɔ a la. Bon, comme il y a question sélectionnée, il y a réponse sélectionnée. Fais ma poser directement. C'est pourquoi à poser directement. Voilà, c'est ça. Ouais. Bon, comme un débat là, voilà. Maliko Redo. Ah oui, maintenant, on a un débat, il y a une question sélectionnée qui a donné Konate qui a donné une réponse. Oui. Moi, j'avais quelque chose à dire là-bas. Ok. Si c'est un magasin, on a une question posée là, question mais adressée d'autres là quoi. Oui, je sais. Mais dans le débat, tout le monde, même ceux qui a dit, oui, il n'y a pas de problème. C'est une question posée là, que Moussa Maraye Doba Aka Moussa Kaula, Aïe Malidi Maya Gira, Aïe Misala Gira, Niaman Mukuna Kukanga ou de Ker. Niaman obligé de te coquer. Il n'a pas permis si bien obligé de te coquer. Moro Kasoro Tekiligné. Abida ma paix, Abida a versé trésor là. Mali charia de ba yamaria assemblée de a voté a kala charia de ni premier ministre Kroy ikaka ni Nico il tout fait peut-être et puis qu'il a renoncé il a titre de premier ministre là est-ce que si ça allait en pleine activité allait ka Soroni Zoumana Sako qui est un vieux premier ministre depuis la transition de 92
o ye kelen wa o tɛ kelen ale ka sɔrɔ kuni Modibo Keyita ala ma hinɛ mun banna u ka sɔrɔ kun ye kelen ye wa o tɛ kelen ye ou bien ale ka sɔrɔ ni Moktar Wane ta ye kelen ya mun kilala sisan wa et Choguel tout de suite maaw ka sɔrɔ o tɛ kelen premier ministre dɔw bɛ yen u bɛ balo ni nin de ye jamana y'a kɛ mun na walasa u kana gouvernement maaw deli parce que a yera Musa ta na dɔw kɛra o misaliw bɛ yen an tɛna an da dɔw la ne ko Musa Mara min ta ta a ma se kuma na o sɔrɔdasi minnu sara Kidal ka ale lakana ka faso lakana i y'a faamuya olu ka famille mɔgɔw bɛ yen i ko taa a di u ma o ye n'a fɔ o ye wagati sera voilà maintenant i ye mun fɔ a b'i ka kumakuncɛ kuma na malidenw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Choguel tiɲɛ don muso ye mun fɔ a ka dɔ bɔ kuma na bana min b'a la a man kan ni mouvement ba ye hali n'i y'a ye kunun conférence kɛyɔrɔ la a ye waati a bɛ ji min ji yɛrɛ b'a saran dɔɔni a ka dɔ bɔ kuma na pour vraiment sa santé a ka hinɛ Mali la an tɛ politiki kɛlɛ kuma na sisan la hache de guerre la a k'o to yen nɔ ni politiki waati sera kalafili waati sera a bɛ se ka bɔ n'a ka nin kumaw ye mais maliden ɲuman na opposant tɛ yen n bɛ segin a kan majorité tɛ yen an ka hinɛ Mali la Mali bɛ jɔnmaya kɛlɛ dilan an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa jamana in bɛ bɔ ni gɛlɛya b'aden kɔnɔ ala k'a ɲɛ ka d'an ma. Amina merci Papu i ka kumakuncɛ kuma ye jumɛn ye wagati sera ka ban. Bon ça y est kuma caman fɔra bon ko kuma dɔw fana wulila donc an bɛ nin bɛɛ jaabi kuma an tɛna yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ d'abord muso bɛ bɛɛ fo mais muso ye kuma dɔ fɔ a ye kɔngɔ kuma fɔ donc ni ye ka mɔgɔ da ye politiki la an bɛ an hakili to kosɛbɛ dɔw la ni ye Mali ni Bamakɔ yɛrɛ ta à 100 km c'est-à-dire ni bɔra Bamakɔ da fɛ ni kilomètre 100 kɔngɔ bɛ ka cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw k'olu faga u ka togodaw la quoi donc ça veut dire que kɔngɔ bɛ jamana kɔnɔ voilà donc il faut que mɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka on n'a pas temps t'an bolo ka mɔgɔw kunkolo n'a ɲɛda lajɛ quoi mais faut solution de ka sɔrɔ parce que jamanadenw degunnen don hali ni an nana ni transition kuma ni fɛn min na o ye walasa an bɛ bɔ degun kɔnɔ cogo di ka taa yɛrɛ sɔrɔ lafiya kɔnɔ voilà donc o de ye ko ye quoi bon maintenant kuma c'est-à-dire fo an ka da don kuma parce que dɔ ye kuma fɔ wagati sera Papu i ka kumakuncɛ kuma a ka d'an ye an ka caman fɔ dɛ mais wagati sera voilà n bɛ jɛ ka fɔ n ma bila yan quoi oui ok an bɛna Konate fanfɛla la Cheick Konate i ka kumakuncɛ kuma ye jumɛn ye yanni an ka d'accord très rapidement ne ka kumakuncɛ kuma bɛ tɛmɛ kuma 2 fo 3 kan c'est-à-dire kuma fɔlɔ ye min ye président école tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi mais président ɲɛdɔn de ka bon sinon président école tɛ diɲɛ kɔnɔ ɲɛdɔn kɔrɔ tɛ k'i kelen bɛ se ka baara bɛɛ kɛ dɛ mais ɲɛdɔn ye hali capacité ka mɔgɔ ɲumanw sugandi ka ko dɔnbagaw ɲini ka na u bila i kɛrɛfɛ an ka bamanankan yɛrɛ la an b'a fɔ ko ŋanaya tɛ o nka ŋanayatigiya de don o de ye président ɲɛdɔn ye o ye n ka kuma fɔlɔ ye n ka kuma filanan o ye mun ye c'est à dire Mali kɔnɔ débat politique la ni Musa tɔgɔ fɔra dɔrɔn a bɛ politique mɔgɔw animer ka taa kidaliko kumaw la quoi mais il faut que mɔgɔw ka bɔ émotion kɔnɔ quoi jamana tɛ jɔ ni émotion ye kidaliko kuma ça devient petit à petit du marchandage politique il faut k'an ka bɔ o de kɔnɔ quoi Musa taara Kidal a cira ka taa Kidal jamana ɲɛmɔgɔ de fɛ a taara jamana ka ci de la wa n bɛna kuma kelen f'i ɲɛna quoi mɔgɔ o mɔgɔ Musa bɔtɔ Kidal ok Musa bɔtɔ Kidal ko min kɛra ye muguci min kɛra Musa ka délégation na n'i y'a y'i ɲɛ la i tɛ sɔn k'a kɛ ka marchandage politique kɛ parce que Mali finitigi dɔ de sato b'a fɔ dɔ ma aw kana sɔn Musa ka minɛ dɛ a dara anw na o de ye nin s'a ma o danaya in kama an kan ka bɔ fɛn caman kɔnɔ quoi an kana o kɛ mɔgɔ dɔw sako maɲumanto ko la u ka jamana ɲɛma u ka jamana drapeau u ka jamana figure n'o ye jamana premier ministre ye o lakanani kama wa n'u yɛrɛ ka laɲini ye sinon ne Musa tun ye Mali janfa fɛn tun tɛ k'a la. d'accord bamananw ko ten ko n'i ye bolonguruɲɛ kelen sɔrɔ suruku la i ye dɔ kɛ wagati tɛmɛnen tɛ wagati min tun dira aw nɛma o sera nin wagati na radio jɛ ka fɔ an ka émission débat politique su in na an ka mɔgɔ welelen tun ye mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna fɔlɔ o ye Pape Diallo ye Pape Diallo a ka parti o ye QGR ka taa se Cɔrɔnɔ Njayi fana ma ARS ka taa se Cheick Konate ma parti yɛlɛma Mamour do
secrétaire général do commune 5 na donc olu mɔgɔ saba de tun y'an ka mɔgɔ wele an kumana min kan a bɛ thème damadɔ bɔ o dɔ bɛ tali kɛ M5 Shogel olu ye bɔli min kɛ kunun an kumana o kan fo ka taa se premier ministre bɔra ka laseli min kɛ min bɛ dɔ bɔ olu yɛrɛ ka musakaw la ka bila jamana wagande kɔnɔ fo ka taa se courant ko ma ministre bɔra k'i da don min na sunkalo kɔnɔ n'u bɛna o kɛ an ye an y'an da don o bɛɛ la k'o walawala aw ye ka fara nɛgɛjuru sira fana kan k'o bila dɔw ye weleli kɛ k'u hakililaw di an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ani aw minnu fana ma se ka an sɔrɔ an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ don dɔ ni ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan donc badenw jamukan tun bɛ ka lase aw ma Seku Tarawele ka fara an baarakɛɲɔgɔn kan ni o ye Mamadu Mayiga ye mɔgɔ min bolo tun bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ juru la Nem Danbele don radio Jɛkafɔ aw ni ce aw ka kulomajɔ la sini aw bɛ ni jamukan kelen sɔrɔ YouTube sanfɛ ni ala ka diɲɛ ye a k'an bɛn dimanche wɛrɛ